sabu dongo do be ke fo don la ba mun wele ko yomal akhir o bina de yomal akhir kanga na sigala ka ko be ke ko be ke ko dum bina ke o ya no che don be na gutu nyogon ko donc en chi ni chaman tumbe abito ka don doni tika ka boala fo bebe aka tien soro domina tien saya de ko hal ka ya donc ko tien saya mo be sa o bo don to o tewa donc o jate la clé jate la 1er novembre 4 abla sam bafla ani tanta ani ko ononto ay ankena man soro ya ambe fa konina abe bela jelen fo munu le yan soro ani munu ma yan soro munu be jamana kono nana ani munu be jamana ko ala ka hereka anuye niyoro nyima ala fe chaman ba dolo ala ka niyoro nyima di ama dien kono ya aka chaman di ama kiyama wa o de chaman ta ni kiyama ta ya ala ko no ya kana anto segana ya fana ha saba ala irama jena ko ale se ba to mena afora ala ko fantande do ayre bakata o do abe qur'an sura juma kono abe qur'an sura saba kono aya kemani aya joli aya bi wora ani nani ori do ango leje de misega leje abe al imran kono ka boko ale ala yawdu ka ma ko chen la ko segembala ala ko kono ko mo munu yo ko ale ala ka danga be olu tila mogo ka mogo munu ya foka ale ala segebato de ale ala ko ale tega daye ko baglu do ka ale ala te baglu e donc ala ka hera kan akana anke ba kema ani kele ali miran de do kema bishegi kemen bishegi ni kele ngatabla kemen bishegi ayame donc ko ala ni mogo do blara nyona fantaya kibara ko yero fantaya ni mai de ala kana blana mais ka dumbe o ko ni ke abto ko ke ka alla la jarabi ko ale be heraki ki la jarabi abi ibla gele fana kono ki la jarabi ala ka anan akana la jarabi bunya afan place na be bendi ama aka bendi ama me akana anke baki lui donc ambe kelingere na bela jelen fo bi juma do ya fe ambe aw fo ka aw ko islam ya ko da kan ni mi o islam alaykum halisan kisi be awye parce que ni ayo soro o de kisi yere ala ko no ya an kelingere na bela jelen o te belen ko fe ambe kuna foni duma be anga shaidu shaka kulbali o te shaka itu mo ka sike iye mo chama ni le shaka kulbali ay ala ya anga sege hera dola a funso dina ayan son den chemama nen chema atoko dara umaru ni ambe do ko umare a wuro do a bangira suro denguni kera suro ay denguni ke amba fo den kundi quoi note den toko da kera suro ay den toko da umaru ay do bla toko ina sabu aw nyebe gen ko toko de ambe ya ambe jondo ni toko de wa téléphone nu be to toko de ni bi fe ka son soro fo ika bluetooth toko de ne ma nebe son yi blakata toko inde la nota se ka do shila donc adama de fana ni do kera tin ate do be do toko de la o de ko son ni bani adama bangira doro a sebenembe korona sura sabakono ali imran aya bisabani aya woro misali be di awma korona na ako sabo alema foy toy ko alema mumbla alquran korona na ako ma faratna fil kitab min ayo ko quran sura wora aya bisabani se ako ko pembele jelembe kapeni kono fen foy te ala mun toy konna alema mumbla korona na nga abe ake misali wal kat sarrafna linnasi fi hadha alquran min kulli misali suku bele jelem yelama da qur'an ko na yere la ka bani adam ma
aye ni fo korona sura tan wolowla aya bisegi ni kononta aye ni fo korona sura tan shegi aya aye ni fo korona sura bisaba aya biduru aye ni fo korona sura bisaba ani kononto suratul zumara aya aye ni fo suratul bakara tu konona aya muga koni be misali fem be misali nya bla korona konona wale alate same ale alate moloya ka misali boli fem fitini do kan i ka jatete mun kan ni uye soso muso nyo na pa wano fem mun kan boniso muso do jigina korona na ajigina do de to ko dara o yoro be suratul ali ay bisabani o de to ko kera jme maryama tumana mena abangira dora ayi yela maka de leja aya de musoma de dora ayi kanto alama akoko passe atumi laidu ta ala ka poko na tun kera den chema atumi den kalfa alama me den kera musoma e ajigina yoro mena ayi yela maka den sen leja aya ka fo a tienre la ko ne musoma de akoko de ako ala yen son de muso de musoma na ala koko cho mbado ne iso munna ne ba don ka teme e kan sabla cheni muso teke de to ko da Maryama ay den to da Maryama ay munde fo ako Maryama ne kalfa alama ani era bon son ka bo jumen toroma bani adama jugu folo ni oye shetani ye ako ne kalfa alama ka bo shetani toroma ako Maryama ma I wolo don ka ke ima kisiye bi sabula korna yere iyai abe bo suratul al imran konna abe ta Maryama to yere dima sura ka ke Maryama yere suratul Maryama ayatani kono abe ben korna suratani ko abe ben suratul Maryama yere ma watawa bo abo Maryama kilende doni 600 ka ta dima ayatani duru akoko a wolo don ka ke ama kisiye a fato don ka ke ama kisiye abena kunu domina fana akake kisiye odo ambema otawa akobo amfana be do ke Umar niye Umar ibn Ishaka otawa Ishaka ambe do ke Umar ye alaka Umar kisi ani Umar yere bon son ka bo setani torom otawa amba fo alaka awolo don ke kisiye ama afatu don ka ke amaki abe kunu domina fana o ka ke kisiye a ama ote ani ambela jene passé ambe de ka kuntu do wa sara ambe nyewo galendo shaydu bi te ko nyogon leje o be mo gonnu mina ka di ama passé ci den se ko bugo ko aye ci den dus gum maka ya ko digu korna sura saba aya kemana aya bidurane aya kono ta sebene be ko mo digu ta ko ale se ka mo bugo o de be ka anneni ya amfana ne ansere ambe chiri dawka odo mano o tawa abo o tuba de la donc an kunu donc ka amaki si amu o nyine ala fe ambade munu bane do kunu fanana ala ko kunu munu ta fe ka kunu jati o chema ala ku fakaye o kato o kasino kola o de saye ni makunu o de saye o tawa ala kanu kunu mumbe fe ka kunu ala ko utigla mogo kunu sabu ibe do de kam boy abe fam mu fe mogo do be tiere lo be ala nyini me o mak ala soro folo o be ka kuma ni me bayina kuma o ba me o be to wasu la me ala ko kunu ote o ka para anka anga ko ngodo nyogon fe inshallah donc ambe do ke Umar ye ala ka Umar ke gafe dum ke abe korna suratul Maryama kono ayatani fla ayatani saba ayatani nani aba fo ko Umar ka ke mogo nyuma ala ka Umar ke mogo nyuma ka dusugu maga ya ka ta fani abama akana ke mogo murtileye aka hina ambele jelema ala ka loni bla ala otawa ka ke ala jasira nya joyen ambe ni do ke Umar ye ni farfoni afana nana nu bebe na ke shaidu italien o be ke shaidu gelen wa soro o fendo amma fe mundo ka o asoro sanchama ko fe ando fatura donc o asoro lube olu kogolembe o asoro o loni wera usoro munte ni loni ye sabu corona loni kabako de abe waraka kata wakati kono nana tiens do ne corona e kabako bade do ambe ni do ke anga Umar ni yeni o shaidu Umar inshallah o temene ko fe fana do e do nyina fe ni o ya anga shaidu ye
karamɔgɔ jara o tɛ karamɔgɔ jara ko ale den dɔ man kɛnɛ den tɔgɔ Idrissa ka a bɛ dɔgɔtɔrɔso la nin wagati in na congé an bɛ dugawu kɛ Idrissa ye ala ka kɛnɛya ka fara an yɛrɛ kan yan a ka an fana ka kɛnɛya sabati a ka an sɔrɔ yan an ka gundo ɲɔgɔn fɛ ka taa ni ala ka jɛ an bɛ o dugawu k'a ye bana nana cogo min na bana bɛ na wagati de kɔnɔna na ala ka bana nin lasegin a kɔ ka taa parce que dunan de don o tɛ ala ka bana nin bɔ a la i n'a fɔ a ye bana ta ka bɔ Ayuba la cogo min na Kuranɛ sura 38 aya 40 ka taa bila aya 47 ala k'o kɛ a ka masaya kɔnɔna na a ka hinɛ a n'a ka nɛɛma kɔnɔna na sabula tumana min na bana ye cɛ nin minɛ a ye ala wele k'a ye ala wele a bɛ Kuranɛ sura 38 aya 40 ka taa bila aya 43 k'a ye ala wele ko a ye mun de fɔ ala ye a ko setani de ye bana bila bana bila ne a ma fɔ ko ala de ye bana bila ne la dɛ a ko setani magara ne la o de ye bana se ma a ko nka ala e de bɛ se ka nin wuli ka bɔ ne kan tuma min na a ko k'a ye ala wele ala ko n sɔnna y'a ye mɛ ala wele cogo in ma di o yɔrɔ la dɛ a ko k'a ye ala wele de a danna o sura in ma o aya in ma o cogoya la ala sɔrɔla k'a fɔ ko an y'a kɛnɛ an ko a k'i sen kɛ ka dugumakolo gosi dɔɔni ni o ye sport ye ko ni ala bɛ ji poyi ka bɔ o yɔrɔ la ni ji in bɔra k'a ka ji in kɛ k'i yɛrɛ ko n'a ye a ka ji in kɛ k'i yɛrɛ min k'a ka bana bɛ taa mɛ a ye ala wele ni tɔgɔ mun ye a b'o o tɔgɔ a y'a wele cogo min na a bɛ i labɔ Kuranɛ sura 38 a bɛ sɔrɔ ka taa ni Kuranɛ sura 21 aya 80 ani aya 3 wa Ayuba iznada rabbahu anni masaniya duru wa anta rahamu rahimina donc ni ala tɔgɔ de filɛ nin ye a ye ala wele nin wele cogo a ko k'a ye ala wele yin fɛ mɛ a ma ala wele cogo in fɔ mɛ a bɛ taa ala wele cogo in di i ma sura wɛrɛ kɔnɔna na donc a b'o cogoya la hali sini sɔgɔma ni i fana man kɛnɛ i bɛ ala wele o cogoya la i b'a fɔ anni masaniya duru wa anta rahamu rahimina tɔɔrɔ ye ne sɔrɔ anni tɔɔrɔ anni masaniya tɔɔrɔ sera ma bana magara ne la fɛn magara ne la tɔɔrɔ magara ne la ne bɛ degun kɔnɔ a bɛ k'o de fɔ i ye quoi i fana bɛ ala wele o cogo la ko nka ala e de nɛɛmaw la sɔn hɛrɛma tigi ye n kɛnɛya n'i y'o fɔ dɔrɔn i bɛ se k'a fiyɛ n'i y'a fiyɛ i b'a fiyɛ ji la sabula a bɛ se ka fiyɛ ji la cogo di daru jumɛn bɛ i bolo k'a fɔ ko a bɛ fiyɛ de i bɛ taa Kuranɛ sura 5 de ta suratul Maida aya 100 ani aya 10 a bɛ na ni nabi Isa ka baro ye a ko tuma min na masiw kabako mɔgɔ tun de don dɛ a ko an y'a sabati ni senu ye k'a to bɔnmuna kɔnɔna na a tun bɛ kabako caman kɛ o bɛɛ kɔfɛ ko a nana kɔrɔbaya a tun bɛ kabako caman kɛ a bɛ kabako jumɛn kɛ k'a tun bɛ bakitɔw kɛnɛya a tun bɛ suw kunu a bɛ fiɲɛtɔw ɲɛ yɛlɛ a tun bɛ bɔgɔ nɔɔni k'a kɛ i n'a fɔ kɔnɔ sawura k'a bɛ fiyɛli kɛ ka taa ni ala ka tiɲɛ ye n'a y'a fiyɛ ko a bɛ kɛ i n'a fɔ kɔnɔ ɲɔgɔn ye o fana tafsiri bɛ yen mɛ fɔ a ka faamu dɔrɔn kuma jɛ la a ye k'a ye fiyɛli kɛ donc ja n'i ye nin aya kalan anni masaniya duru wa anta rahamu rahimin ni de don a ko sabula ko Kuranɛ aya ye ni de ye a kɔlɔsilen don niw fana de fɛ quoi mɛlɛkɛw de y'a kɔlɔsi quoi n'i y'a fiyɛ ni de bɛ don a la quoi i ye aya mun kalan o ni de bɛ don ji la o de bɛ kɛ l'eau bénite ji sanuma e b'o ji kɛ k'i ko e bɛ tila k'i min bana bɛ taa fo n'a y'a sɔrɔ saya bana de don n'o tɛ a bɛ kɛnɛya i ye nin ye donc an bɛ dugawu kɛ Idrissa ala ka Idrissa kɛnɛya ka fara an yɛrɛ kan a k'an ka kɛnɛya fana sabati o de kosɔn an bɛ to ka sérum don sérum ninnu ye nasi de ye comme mɔgɔw tɛ a gundo dɔn donc a gundow bɛ fan wɛrɛw fɛ u bɛ yiridenw ni a ko nin bɛ ale ala ka kabako yiriw ye ale ka kabako de donc nin bɛɛ de ɲagaminen don a bɛ don an na a b'an kɛnɛya Ayuba ka nasi de don Ayuba ka nasi de don o de bɛ adamadenw kɛnɛya ala ka an bɛɛ lajɛlen kɛnɛya nin misali bɛɛ bɛ Kuranɛ kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna kunnafoni wɛrɛ fana di an tun ye kutuba kɛ ka
istighfaru kɛ ka jansali kɛ ka taa an balimakɛ mun banna Ibrahima nana Burkina jamana kan Bobo Julaso an ka shahidu de don an ka kalanfa tun de don a tun bɛ wajibi kɛ kosɛbɛ a tun bɛ wahiyi lase a tun cɛsirilen don wahiyi ni laseli la kosɛbɛ mais an ɲɔgɔnna de don a fana tun ye denmisɛnnin ye a ma kɛ mɔgɔkɔrɔba kosɛbɛ mais a tun ka kɔrɔ dɛ sabula a ni tun ka kɔrɔ kosɛbɛ a tun kɛra a ni tun kɔgɔra parce que a ye ni balo fo ni kɔgɔra a ko balo ye qualité fila ye ko ji ani dumuni bɛ yen ani Ala ka kuma ko sabula farikolo bɛ balo ni ji ani dumuni ye ni bɛ balo ni Ala ka kumakan ye donc ni ye balo ɲuman ta i bɛ taga i ma ye sɛw ni voilà fɛn mun ni mɔgɔ kulɔ i y'a faamu wa jɛgɛw ni biyɛnw ni i y'a faamu an b'o dun fo an bɛ nɔrɔ fo i bɛ kulɔ o tɛ wa o ye farikolo ta ye bon ko an bɛ to ka nin kɛ walasa farisoko ka sa don dɔ la mais k'an ka balo wɛrɛ ta n'an bɛ voyage la a b'o fɔ suratu Bakaratu kɔnɔ aya kɛmɛ ni aya 97 a ko n'aw bɛ tagama la a ye surafanaw ta surafanaw tɛ dɔ wɛrɛ ye ji ani dumuni o ye farisoko ta ye Ala ka kuma k'a ko o fana ta ko o de bɛ ni balo mais ni i bɛ to k'o balo ale tɛ sa ni ye ni balo ni Ala ka kumakan ye ale tɛ sa mais ji ani dumuni an b'o kɛ walasa farisoko ka sa don dɔ la mais donc ni i ye ale balo ale tɛ sa bilen bon ni ye ale balo fana i b'a balo ko ɲuman de kɛ dɛ ni ye hadisa kɛ ka ni balo n'a ye dɔrɔn ni bɛ sa a bɛ comme poison ni an ka dumuni in kɔnɔna na an ka jɛgɛw kɔnɔna na an ka kini ninnu kɔnɔ n'an ye poison don a la dɔrɔn ka dumuni kɛ dɔrɔn a bɛ farisoko faga adamaden bɛ sa parce que a man ɲi balo mun donna a la o balo nin man ɲi poison de don bon Ala ka kuma fana a b'o cogoya de la poison bɛ yen quoi poison de ye kuma minnu dilanna ko Ala ka kuma de don k'a sɔrɔ Ala ka kuma tɛ donc n'i bɛ o mɛn a bɛ o bila baara la o baara bɛ kɛ baara fu ye n'i bɛ sa n'i ka saya de ye jahanama don ye quoi a bɛ Kuranɛ sura 87 aya 13 suratul Ala aya 13 k'u bɛ kɛ yen ni ninnu bɛ kɛ yen adamadenw bɛ kɛ yen a bɛ kɛ o kɔnɔ k'u ka sa mais o tɛ sa o tɛ balo a b'a fɛ a ka sa mais a tɛ sa wa a salen fana de a tɛ sa a tɛ balo k'a bɛ to o la degun dan fo bada mun de y'a s'a ma sabula ale ye ni balo ni poison de ye o de kosɔn ni sara o don a bɛ saya kanu a tɛ se ka sa a salen don a bɛ koma la a bɛ lajarabi juguba la saya bɛ na ma a bɛ fɛ ka sa a tɛ se ka sa mais saya de don dimi nimakaran a bɛ kule a b'a fɔ ko a ye ne se a y'an faga a y'an tɔ lase mais Maliki b'a fɔ ko aw tɛ se dɛ ne t'aw lase dɛ Kuranɛ sura 47 aya 77 ne t'aw lase dɛ Batara mɔgɔ ninnu ko cidenw tun ma se aw ma ni tiɲɛ ye u b'a fɔ ko bilahi ciden tun sera an ma ni tiɲɛ ye ko mun de kosɔn an ma tiɲɛ minɛ ko an y'an ko dɔ tiɲɛ in na tiɲɛ ye jumɛn ye Kuranul Karim kitabun mubin donc sisan i bɛ ni balo ni o kitabu nin ye o kitabu kɔnɔ kuma kutubu sama Tawreta ninnu ni Linjili ninnu ni Kuranul Karim i bɛ o kɔnɔ kuma de kɛ ka ni kalan quoi donc n'i bɛ se ka o bila baara la ba la donc o la n'i bɛ kɔgɔ n'i bɛ balo ka ɲɛ bon Ibrahima ni tun balolen don o cogo la Ibrahima nana Bobo Julaso sabu Ala ka kuma de tun b'a bolo Tawreta ani Linjili ani Kuranul Karim a tun bɛ laseli kɛ n'a ye wa a yɛrɛ tun bɛ o de bila ba la o de tun kosɔn a tun kɔgɔlen tun de don ka mɔgɔba tun de don kan n'a a bɛ komi i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ poids ta nin ye tan Ala awɔ olu ni a ni belebeleba n'a ye hadisatigi ninnu ni sɔrɔ dɔrɔn a bɛ se k'o talon kan a bɛ se ka ni 100 talon kan i n'a fɔ o tun b'a fɔ an ye ko Seyina Ali ka bamuru bɛ mɔgɔ 100 kunkolo tara i n'a fɔ film lama mais nin ta tɛ film ye dɛ nin ta ye yɛrɛ de nin ta a ni kɔgɔlen yɛrɛ de Ibrahima ni kɔgɔlen bɛ a bɛ Ala yɔrɔ a ma sa a bɛ yen a bɛ Kuranɛ sura jumɛn kɔnɔ Kuranɛ sura 2 aya 100 ani aya 50 ani aya 4 k'a ma sa a bɛ yen a bɛ segin kuma in kan suratul Al Imran kɔnɔna na aya 100 ani aya 69 k'a ma sa a bɛ yen dɛ a kɔgɔlenba de bɛ yen ruhaniya yɛrɛ kɔnɔ esprit la
atum kɔkɔlen de saba atum bɛ ala de k'a fɔ an ye ale kɔni bilara an ye an fana sɔɔni an bɛ tugu a kɔ yanni o cɛ ala ka an dilan a k'an fato limaniya kan ni o cogoya ye an bɛ ala deli kosɛbɛ sebayaw bɛɛ tigi sangola ni dugumakolo maraba donc o la o Ibrahim nana a tun bɛ sumayɛlɛma don min na o fana bɛnna ni an yɛrɛ ka sayidu dɔ ka bani ye Seydou Kamara an ye o istighfaru fana kɛ ka taa a ma ala ka hinɛ u ma ka yafa u bɛɛ lajɛlen ma ka hinɛ an fana na ka yafa an ma jɔ don kɛnɛ jate bɛ fɛsɛfɛsɛ don min na suratul Ibrahima aya 40 ani aya kelen donc o hukumu kɔnɔna na an tun ye ala deli kɛ o tun ye ŋaniya yira ye sebayaw bɛɛ tigi parce que an bɛɛ de ye kelen frontière ko a tɛ limaniya la o t'a la frontière tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛla la wa hali ni frontière bɛ yen Burkina ni yan an bɛɛ de kelen ye diinɛ nasira la ani hali balimaya la balimaya yɛrɛ la kelen de don diinɛ balimaya fana ka kɔrɔ ni balimaya yɛrɛ ye fo n'a kɛra tiɲɛ sira ye o tɛ tiɲɛ sira la a bɛ kɔnɔ suratul Ahzab kɔnɔ aya 6 awɔ a ko tiɲɛ sira la joli balimaya ka kɔrɔ ni dɔ nin ye mais imaniya ta fanga de b'o o la ka tɛmɛ joli ta kan a ko sabula ko fa de b'a n'u kɛra kafi ye ko i kana o ta jɛɲɔgɔn ya sira fɛ suratul Tawba aya 20 ani aya 3 y'a ye sabula muminimaw de balimaw ye k'a kana aw balima muminu to yen k'a fɔ k'aw bɛ jɛɲɔgɔnya ta fitiriwalew fɛ suratul Ali Imran aya joli aya 20 ani aya 8 a bɛ sɔrɔ ka na ni ye suratul Hujurati kɔnɔna na Quran sura 49 aya 10 a ko aw minnu limaniyara aw de ye balimaw ye donc an ni Burkina sayidu ninnu bɛɛ ye kelen ye an bɛɛ de ye kelen ye Ibrahima ka saya an y'a kibaruya sɔrɔ an balimakɛ Abubakar Sow de fɛ a sigilen bɛ Bamakɔ Kalaban an ka foli b'a ye nin wagati an ka kalanfa dɔ de don ale de ye a ka Ibrahima ka bani ko fɔ an ye yan an ka groupe sanfɛ an y'a mɛn o cogoya la donc an kɔni ye futuba kɛ ka hommage kɛ ka taa a ma ka tasibila kɛ ka taa Ibrahima nana ma an ye dugawu k'a ye ka dugawu kɛ Seydou Kamara ninnu ye an ye o kɛ donc ani Boubacar Sow ni kɔni bɛ ɲɔgɔn dɔn mais ala ma a kiti an ni a ka ɲɔgɔn ye mais an bɛna ɲɔgɔn ye kiyama don o tɛ wa an bɛna ɲɔgɔn ye kiyama don o y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ yen an yɛrɛ bɛ yen Ibrahima nana kɔni o tɛ wa f'an bɛ accolade kɛ ɲɔgɔn na donc cɛba ni a ye balima a ka denbaya to yen ni ala ka diɲɛ ye denbaya muso b'a bolo denw b'a bolo a kɛra o cogoya la donc an ko sisan an b'a lajɛ an bɛ ŋaniya jira kɛ ka taa a ka denbaya ma an bɛ to ka dɔɔni fara ɲɔgɔn kan juma o juma kalo laban o tɛ kalo la juma don laban kalo kɔnɔna na sayidu bɛ to ka dɔrɔmɛ kɛmɛ wa kelen wa tan miliyɔn o tɛ wa ala k'o kɛ k'o bila nbalan kɔnɔna na donc an bɛ to ka fitini mun bila nbalan kɔnɔ hakilijigi kuma de don kɛsi ni nafa bɛ na fɔ parce que tuma caman a bɛ se ka kɛ mɔgɔ kura dɔw nana juma tɛmɛnen u ɲɛ b'a la jeton bɛ ka di ka bila nbalan kɔnɔna na a dɔw bɛ na fɔ ko nin fana ye jumɛn ye i bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka nin kɛsi bilalen don dɔ wɛrɛ tɛ kalo o kalo an bɛ 8,000 bɔ a kɔnɔna na an bɛ an ka radio so sara n'a ye mun kosɔn bayina k'a fɔ fufasa ye mɔgɔw ye Alahu jati kama sayidu yɛrɛ de bɛ ka a bɔ u ka poche kɔnɔ ka radio so sara n'a ye radio Kayira an ka émission bɛ to ka passer radio so 2 kan kelen tɔgɔ radio Sewa a directeur ye Sangare Banjugu Sangare ale de heure 1 di an ma ale ko sarali ko t'a la an bɛ taa juma o juma an bɛ fufasa ye fɔ an bɛ ala t'a fɔ mɔgɔ ye an bɛ taa o tɛ 9h-10h juma don 105.5 a radio so 2nan mun b'an bolo o ye radio Kayira de ye o fana jeudi su 20h ka taa bila 21h la o tɛ an bɛ to ka émission kɛ wahayu an bɛ wahayu lase ka di mɔgɔw ma fufasa ye ala jati kama sayidu de bɛ to k'a sara
donc o kalo laban ninnu an bɛ to ka o wari fitini mun fara a kan an bɛ o wari de bɔ ka arajoso ni sara n'a ye wari tɔ ni a tora an b'a bila yen ni kungo gɛlɛn ni nin n'a ɲɔgɔnna nana an bɛ wari bɔ a kɔnɔna na ka ŋaniya ka ŋaniya jirakɛ Seyidu la an tun y'o kɛ an balimakɛ denbaya inshallah halisa an b'a fɔ kan Seyidu Kamara nga Burkina ta nin o don ko an ye tasibila kɛ ka taa a ma mais an ma se ka fɛn bila ka taa a yɛrɛ ka denbaya ma donc bi jumadonya fɛ Ala ka diɲɛ kɔnɔna na Seyidu ye ɲɔgɔn ye an ko bɔ an b'a lajɛ an bɛ 5000 bɔ kɛsi kɔnɔna na ka a bila ka taa Burkina an balimakɛ Useni Ibrahim nana ka denbaya a ka di a muso ma n'a ka ani a denw wari ni ka di u ma u k'u yɛrɛ balo yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ko nin ye ŋaniya jira ye ka bɔ Seyidu fɛ Cheikh Tidiane Traoré ka a n'a jɛɲɔgɔn o tɛ wa voilà a n'a ka élément misɛnmaninw yan an fana bɛ yan o de don kɛ donc an fana ko a tɛ se ka ko in tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ an ma ŋaniya jira kɛ ka taa a yɛrɛ ka denbaya ma parce que Ala ko de don an bɛɛ de ye kelen an bɛna wari ni bila ka taa Orange Money fɛ Useni Ouattara ka numéro la Useni Ouattara ye o fana ye cɛba dɔ ye cɛ gɛlɛn dɔ de don a sigilen bɛ yen nin wagati in na a fana ye laselikɛlaba dɔ de ye an ka laselikɛlaba dɔ de don ni Ala sɔnna an kɔni an bɛna ɲɔgɔn ye n'an ma ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn ye kiyama kɔni o siga yɛrɛ tɛ yen Ala ka diɲɛ kɔnɔna na sabula an bɛ o Ala deli kow de la walasa an ka ɲɔgɔn ye o cogoya la donc an bɛna wari ni bila ka taa a ka numéro la a bɛ wari ni labɔ a bɛ taa di Ibrahima Nana furumuso ma ani a denw ma ko nin ye ŋaniya jira ye ka bɔ Seyidu fɛ Mali la yan Bamakɔ yan Ala ka diɲɛ kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ u ye kosɛbɛ hali sisan o tɛ an fana bɛ dugawu ɲini Bobo Seyidu Burkina Seyidu ani diɲɛ Seyidu bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ an ka kalanfa fana fo sabula an ye ale dɔn olu sababu fɛ ni o ye Bɔkariso ye mun ye u ka jɛkulu dɔ créé ni o wele ko CCGT du monde comité culturel de la génération des trois testaments a fondateur ba yɛrɛ sigilen bɛ Bobo Dioulasso ni wagati in na imam an ka cɛkɔrɔba Cheikh Jafar o tɛ wa nin cɛ ni cɛba de ye dɛ ale de ye kitabu sabatu tigɛ Sahel jamana kan an kɔni bɛ mun dɔn dɛ Sahel jamana bɛɛ Sahel bɛɛ k'a fɔ ko nin bɛ kɔrɔna ani Linjila ani Tawrata fɔ an m'a mɛn ni ale tɛ depuis mɔgɔw tun bɛ k'a kɛ manamanakan fɔla ye depuis mɔgɔw tun bɛ k'a kɛ mɔgɔlankolon ye o de don parce que ko o ko a fɔra kira ma mɔgɔlankolon de a fɔra kira ma ko fatɔ de don a ma fɔ tan wa donc ale fana bɛ nin baara daminɛ san janw kɔnɔna na a fɔra ko fa b'a la a fɔra ko mɔgɔlankolon de don a fɔra ko k'a bɛ maaw bilen mais bi a ka walanda bɛ ka faamu alhamdulilayi rabil alamin n'a fɔra ko Seyidu yɛrɛ bɛ Mali la yan Ala tɛ fosi kɛ fo a ka kɛ ni sababu ye an hakili b'a la o y'a sɔrɔ an tun ka dɔgɔ imamu ni a ye dugawu kɛ k'a to Bobo a ko Alahu subahanahu wa taala ka mɔgɔ dɔ wuli Mali la yan k'u kalan ka Kurana lɔnni di u ma ka Tawrata lɔnni di u ma ka Linjila lɔnni di u ma mun kosɔn u ka Maliyɛn denw bɔ bolo la karamɔgɔ ninnu bolo. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Allahu akbar. Kabla Jabira. Wa Jabira. An tun ye nin dugawu mɛn don min na ne yɛrɛ y'a mɛn don min na an tun tɛ se ka jigiya k'a fɔ aw dɔw de tun bɛna kɛ o Seyidu ye. Ala ye Seyidu dilan Mali la wagati kelen na ka sin ka o ko ye k'u bɔ k'u bɛɛ kɛ kɔrɔmatigiw ye sura ni aya n'a fɔra Seyidu yɛrɛ dɔrɔn ko sura ni aya karamɔgɔ sin ka karamɔgɔ bɛɛ jatigɛlen don ko kɔrɔnɛ dɔrɔn nka o bɛ ɲininka e ka kuma bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn n'i ko hadisa u b'a fɔ ko lesum ala seyin ni olu bɛ fɛ ka kuma u b'a fɔ ko a bɛ nin sura in kɔnɔ a bɛ nin aya kɔnɔna na o de ye ko nin diya ye donc sisan bi karamɔgɔw ka taa Kayi fo ka taa bila Gurumara Rousse
bɛɛ ja tigɛlen don o kamana gannen don dɔw ko américain de y'u kala dɔw ko égyptien de y'u kala dɔw ko iranien de y'u kala dɔw ko jinɛw de y'u kala dɔw ko wɔkulɔninw de y'u kala ko u ka karamɔgɔ yɛrɛ dɔɔnin tɛ mais o bɛ tɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ i t'u jate o bɛ sin k'a fɔ ko sura ni aya karamɔgɔ n'u bɛ dimi ten parce que o tɛ sura ni aya donc sababu man dɔgɔ nin cɛba ni o ye Sek Imam Jafar Imam Ouattara an ka cɛkɔrɔba ale de dugawu kɛ Mali ye ko Ala ka sahidu wuli Mali la mun kosɔn ka mɔgɔ ninnu bɔ karamɔgɔ ninnu ka jɔnya kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ an kɔni an ma se k'o kɛ mais mɔgɔ caman wulila dɛ wa o dun kɛtɔla de don sabu mɔgɔ caman de bɛ yen bi bɛɛ bɛ ka kɛ kɔrɔna dunke ye bɛɛ bɛ ka laseli ninnu mɛn o bɛ ka dɔn k'a fɔ ja karamɔgɔ u ka karamɔgɔba ninnu tun ma Ala ko fɔ an ye u ma fɔ dɛ alhamdulilayi rabil alamin donc an tɛ se ka surunya mɔgɔ si la ka tɛmɛ Imam Jafar n'a ka jamakulu ye ka tɛmɛ Mali yan an bɛ Mali la yan mais an ni olu de ye kelen ye an ni olu de ka surun parce que an ni olu de ka hakilina ye kelen ye an ka kalanfɛn ye kelen an ka limaniyafɛn ye kelen an ka hakilina ye kelen ye ko de don dɛ donc o ka kalanden de ye Ibrahima Nana ye Ibrahima Nana ye a ka kalanden a y'a kalan ka dusi Ala ko la k'a kalan Ala ko la ka sin k'a labila k'a ka taa Ala ko fɔ mɔgɔ ye a tun bɛ to ka Ala ko fɔ mɔgɔ ye o cɛ in de fatura Ibrahima Nana donc an fana yan an tɛ se ka an sigilen to yen ka istighfar dɔrɔn kɛ ka istighfar ye fɛn ba ye dɛ nka an tɛ se k'o dɔrɔn kɛ fana ka an sigi an b'a ŋaniya yira ka bɔ an ka kɛsi fitinin kɔnɔna na Ala ka kɛsi ni barika donc an bɛna 50,000 bila ka taa mun kosɔn a ka di a furumuso ma an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo fo yan fo Bobo Dioulasso sahadu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo ni fondateur tɔgɔ ye ni o ye Sek Imam Jafar Ouattara Ala k'a mɛn an kɔrɔ hali sisan k'a kɛnɛya sabati a la a ka to ka dɔɔni fɔ an ye dugu ma hali n'a ma yɛrɛ minbar la an yafara ma c'est-à-dire que an kɔkɔra c'est-à-dire que ale tɛ sa bilen quoi ale o ye nin ye ale ka ko bannen ale tɛ sa bilen sabu an bɛɛ de y'a dɔ ye a ni fan dɔ de ye an ye quoi nin ye kuma bannen ka ban ale n'a y'a ja a kana kuma bilen a ka sigi yen quoi c'est-à-dire que a ka sigi a yɛrɛ a kana kuma n'a y'a ja a ka kuma kɛ o de tɛ wa n'a ye baga ta parce que a tɛ se o kɔrɔnɛtigi tɛ se tant kɔni a kɔni bɛ balo la a bɛ dɔgɔ donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔ fɔ yan f'a ka denbaya kɔnɔna na secteur 22 de tɛ wa kulu sanfɛ an b'a fɔ yan fo kulu sanfɛ a n'a ka jamaatu bɛɛ lajɛlen jamaatu minnu yɛrɛkɛlen don Burkina kɔnɔ ani diɲɛ fan bɛɛ fɛ donc o hukumu kɔnɔna na bi réseaux sociaux sira fɛ an balimakɛ dɔ sigilen bɛ Mali la yan a fana tun bɛ a ka yɔrɔ la ni o ye Bokar So ye ale tun ye WhatsApp dɔ dilan WhatsApp ka réseau dɔ dilan réseau ni a bɛ laseli bɛ kɛ ka tɛmɛ a fɛ donc u b'a wele ko CCGT du monde o tɛ wa donc o hukumu de kɔnɔna na an yɛrɛ ye Ibrahima Nana ka laseli sɔrɔ tiɲɛ tɛ Ibrahima Nana ka laseli dɔw sera an ma donc a bɛ komi i n'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn ka ban quoi nin ye wasakɛ quoi o kunnafoni tun bɛ yen walasa ka a latɛmɛ bɛɛ ka se k'a dɔn ko minnu bɛ sen na ni Ala ka diɲɛ ye donc o la a b'o cogoya de la bon kɛsi nin fana an bɛ hakili to a la nin cogoya la dɔɔni diɲɛ ko bɛɛ ye dɔɔni de ye donc taalen ɲɛ an bɛ se ka misirikow ni wala ka ɲɛɲini ka taa dɔɔni awɔ Ala bɛ a ka kow dilan a yɛrɛ ye adamaden tɛ se ka Ala ta nin dilan quoi a dilan cogo fɛrɛ bɛ a yɛrɛ de bolo quoi n'a tun fɔra san 3 san 4 san 5 ka taa kɔfɛ ko jamaatu dɔ bɛna kɛ Bamakɔ yan minnu ye denmisɛnnin a clan bɛɛ ye denmisɛnnin ani Nikodɛmu ninnu Samake ninnu ni Sek Tidiane Traoré ninnu o tɛ wa ani Jara ninnu n'a fɔra ko olu dɔw de tun bɛ kɛ nin cogoya la a tun bɛ adamaden kamana gan i b'a fɔ ko non ko tɛ se ka kɛ ayi Bamakɔ yan k'a fɔ ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ jamaatu dɔ bɛ wuli wagati kelen bɛɛ bɛ kɔrɔna de fɔ
mɔgɔ bɛ se k'o miiri wa o ma taa kalan wɛrɛ kɛ o bɛ munumunu na carré kɔnɔna na o bɛ sin ka kɔrɔna dusu o sinna ka kɔrɔna kiri dusu kɔrɔna kiri dusulen bɛ u bolo n'i ko jaka o bɛ sin ka jaka sura ni ayaw d'i ma n'i ko seli o bɛ sin ka seli suraw ni ayaw d'i ma n'i ko hiji o bɛ sin ka o sura ni haya di kuma ma ban a donc an bɛ ala tanu yan kosɛbɛ an bɛ ala waleɲuman dɔn donc nin kunnafoni tun bɛ yen donc o kɛsi nafa dɔ ye nin ye an tun ye dɔɔni bɔ hali sisan ka taa an balimakɛ ma an balimakɛ ka somɔgɔw ma mun bɛ sirakɔrɔ nɛgɛtana ni ala ka jɛn ye hali dimanche nata an bɛ taa turu cɛ ye an bɛ taa turu cɛ sabula an balimakɛ dɔ ye a ka jaka di a ye 60,000 di a donc an tun taara siɲɛ fɔlɔ la an ye wari dɔ bɔ kɛsi kɔnɔna na sabalibugu sayidu yɛrɛ ye u bolo fara ɲɔgɔn kan olu yɛrɛ ta tɛ kɛsi ye dɛ u yɛrɛ de y'a fara ɲɔgɔn kan ye donc an ye dɔɔni bɔ yan olu fana y'a bɔ yen fɛ an ye sinna ka ɲɔgɔn bɛn sira kɔni nɛgɛtana donc an tun ye 90,000 ani dɔɔni sɔrɔ ni ala ka jɛn ye an ye o fili ye an seginna dɔrɔn dɔ nana n'a a ka jaka ye an ko hɔn alhamdulilahi rabbil alamin sisan a dɔ yɔrɔ bɛna sɔrɔ tuguni o cogoya la an sɔrɔla ka tile 2 to yen dɔrɔn an sinna ka taa o fo tuguni an tatɔ la an ye 50 ta kɛsi la 50 ta o jaka wari la donc 50 ani 5 de tora donc sisan ni ala sɔnna an bɛna baloko ɲɛɲini ni a tɔ ye comme olu yɛrɛ bɛ filiya kɔnɔna na muso 2 de b'a bolo ani u bɔra filiya kɔnɔ an bɛ se k'u dɛmɛ ni mun ye o wari in na o fana lajɛ ni ala ka jɛn hali sisan an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala ka sɔrɔw jidi ka taa nin cogoya la an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye kosɛbɛ ala ka hɛrɛ kɛ ani aw bɛɛ lajɛlen ye ani diɲɛ maa bɛɛ kɔni tɛ dɛ sayidu an bɛ dugawu kɛ sayidu ye hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ minnu bɛ fɛ ka kunu fana o fana ala ka o garisɛgɛ o ka kunu ani garisɛgɛtigi minnu bɛ ala k'u fana kunu o de don kɛ o de tɛ wa o don ala ka o kunu ala ka an ka garisɛgɛ sanuya a b'o cogoya de la donc nin ko ninnu bɛ sen na ala ka diɲɛ kɔnɔna na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna a lajɛ bi kutuba an bɛ se ka mun kɛ kutuba la an bɛ se ka fitinin mun fɔ an bɛna an ka bataki dɔ sera an ma ka bɔ Keɲeba bataki nin a sɛbɛnna ka ci a ma an bɛna bataki nin kalan mɔgɔw ye bataki kɔnɔ kuma ni an b'o fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka se ka fɛn dɔ faamu k'a fɔ kow bɛ yen kow bɛ yen mais an t'a a ko ɲɛdɔn nin cogoya la fo a dɔ ka an ka to ka bali ka dɔw fɔ aw ye bataki nin bɔra an ka cɛkɔrɔba dɔ fɛ cɛkɔrɔba ni an fa de don a tɔgɔ ye alikaw sisoko n bɛ se alikaw sisoko n bɛna lɛtiri nin bɛɛ kalan dɛ ka lɛtiri nin bɛɛ yɛrɛ kalan k'a sɔrɔ k'a bayɛlɛma todunkan na o tɛ wa a ko n bɛ se alikaw sisoko retraité du service météorologique national Keɲeba a ye nin mɛn numéro de téléphone 66 68 09 81 o y'a ka Malitel ye o tɛ Orange 76 95 62 61 a ye mun de fɔ a ko monsieur Ousmane Bari monsieur Bamusa Sagara et tous les autres membres de Saïdou aw bɛɛ ale ye an ka laseli sɔrɔ fiɲɛ fɛ donc comme Saïdou ka kalanfa 2 ni o ye ne ani Bamusa an bɛ se ka wajibi kɛ yen fɛ donc a ye an de tɔgɔ dɔn n'o tɛ a tun kan ka Cheikh Tidiane Traoré tɔgɔ de k'a la mais a bɛ faamu o tɛ wa ko objet a ka laɲini ou bien objet a bɛ lettre kun yɛrɛ ani a laɲini fɛ ko gloire à Allah créateur de l'univers a laɲini de ye ala ye ala ko de don a ko nul n'est l'œuvre de soi même
ko mate awla mu ya yɛrɛ kɛ ko mɔgɔ yɛrɛ de tɛ yen mun y'a yɛrɛ dilan o tɛ tiɲɛ wa k'a fɔ ne de y'i yɛrɛ dilan a o kuma tɛ alikaw de ko ten dɛ monsieur alikaw Sissoko retraité service météorologique Kenyeba. Or il n'y a pas de création spontanée. Et tôt ou tard, chacun serait appelé à être confondu à la terre. Création spontanée de l'autre, c'est-à-dire que comment ma balika ka ere ala yoro yo de fois Quran kono nana akoka le sangola ni duguma ko dan ka ben clé woro Quran sura wulum la aya bidura ne aya na nani kasoro ki sabati aka masa ya amakete o sabe o clé woro ko clé kele ale ala yoro ko de be aka jati la samba Quran sura mugani fla aya bina ni wolo donc ale sangola ni duguma ko dan ka ben samba woro de ma mais clé woro de ale ala yoro anga jatela samba woro donc ko numa balika ke o yera mati kasaro ko ala ko badi usamawati wal ardi wa iza qad amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun ya ko fura do bimbolo ko billahi ko kun fayakun de ulu akla ko kun fayakun de kedro akera c'est que tic seconde do atete ne hal kun fayakun be tanta Allahu akbar mais ulu bolo kun fayakun ye sisan tarafata ni sika ba na nyangwe chokoroba ko nu mi akete ko ma balika kete ko be ke doni de ka bi foko de ko ayi shaibiani doni de ko adamine na don de chokoroba kete Sekti Jan Traoré domina abi misri bla kana tugo anko ugo ko ko chok ka ngoro chena o sorla kata a terga tarafe ko se korobama ko Sekti Jan ko hey kante kien ko nyongo yeba ko dodia ka ko mu ko ga che kwa ndem sene ake nyongo anga na ni ke nyongo na sa ne bado iti seka misri bla katu dem senu ko kasro dombolo ma dombolo ke ayra dem senu de tarase il est convaincu que c'est sûr que parce que ko nyedon bamako ko mali ko amba nyedon ko mo be tabolo ni o wari nyini o financement nyini o be na nu na o be mo nyanama do de nyini ka bla o nyema ka war duma donc o mo nu de be bla o nyep ko sino choya shire de te ale bolo a terke en ka misri bla mo be kuma na fe ko fa bala adumba don fatala ale ko ni de na ka fatala surtout almam falako on donne 600 kamo ke kama ko dunde ale ko ni yado a terke fa ko tala mais 600 ama son mu ma ka ko ni ala ko e ko ni akon ma son fi ko choroba e warde soro ko anyoro ma se ka nyogon famu akon tara atale o era ko obe munu kuma ke ko sesi ko lu recherche ke ko américain de beta en finance o fila sale mo ko do yere ni fo kamo ke kana se ko kuma ne do yere ko sheya mo kumpiya mai de tumaro la kumpiya de donc akana jigi mo ko la kumpiya mai ebe seya mo soro yoro ante sili an ni tuwala seya ti bo anko kwa warda ma kwa anga sili fien fait tempo o ka boy ko américain de en financier américain ko américain de en glam américain ti sura do ate aya do o ka boy ni américain be sura ni aya do ni tuwa ko ka mo former kana sura mumbe ka fo awie corona de do
aw ko korna ɲɔgɔn tɛ yen i tɛ silamasi ɲininka n'a m'a f'i ye ko korna ɲɔgɔn kitabu tɛ yen tiɲɛ tɛ wa américains ye mɔgɔw former o bɛ ka sura ani aya de di aw ma aw kan ka américain ninnu ɲini k'u fo k'u waleɲuman dɔn e ko kitabu mun ɲɔgɔn yɛrɛ de tɛ yen o bɛ k'o de f'i ye k'a f'i ye ko a bɛ nin sura in kɔnɔ a bɛ nin aya in kɔnɔ taa lajɛ ala kama ni tiɲɛ tɛ a fɔ k'o ye mun fɔ tiɲɛ tɛ a ma ban wa dɔw fana ko o ye karamɔgɔbaw ye dɛ karamɔgɔba dɔw ko an ye an ka source de Égypte o ye Mali karamɔgɔba dɔ ye karamɔgɔkɛ kabako don dɛ o ko an bɛ bɔ Égypte de ko égyptien de ye an dilan ko nka tiɲɛ yɛrɛ la ko a kɔni ye jɔn ka ala fɔ dɛ ko i ye kɔrɔna dɔn cogo cogo k'u b'i terikɛ kɔrɔna kɔnɔ karamɔgɔkɛ kuma nin ye tiɲɛ ye dɛ a faamuna wa kuma nin dun ye tiɲɛ a ye mun fɔ a kɔni ye jɔn ko ala fɔ mɛ a ye mun fɔ ko Égypte a filila mɛ a bɛ komi ale bɛ to ka télé lajɛ parce que a yɛrɛ y'a fɔ tan k'ale bɛ to ka télé lajɛ ko bilayi ko denmisɛnnin dɔ de wulilen don Égypte sisan a ye nin mɛn dɛ a ko denmisɛnnin dɔ de wulilen don Égypte k'u bɛ ka ulemaw ka traité k'u ka karamɔgɔ baba ninnu o b'u tɔn da k'a tereke wa ko o mɔgɔ ninnu nana Mali la yan dɛ k'u sera yan ka ban dɛ ko a ye taa kalan kɛ ko denmisɛnninw ka taa kalan kɛ parce que k'ulu ta banna ale yɛrɛ bɔ a jo don dɛ donc kuma laɲini ye jumɛn ye an ka kalanfa ni o ye Seyidu don dɛ Sisoko nin Alikaw Sisoko Seyidu k'u wadu yɛrɛ de ale kɛra Seyidu ye taalen ɲɛ lettre min bɛna fɔ a ka lettre min bɛna fɔ ale de ko kow tɛ bali ka kɛ ten kow bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de kuma b'o de nɔfɛ bi Seyiduya bɛ ka wara bɛɛ bɛ ka kɛ kɔrɔna dugu ye k'a sɔrɔ i ma na kalan yɛrɛ kɛ yan i bɛ to i ka so ka kalan an ka Seyidu dɔ nana bi an tun bɛ a bɛ kalo 5 kalo 6 yɛrɛ bɔ Adama Tarawele i tɛ wuli i ka mɔgɔw f'i ye nin nana bi Adama Tarawele nin ale bɛ Malitel da la ye ale y'an ka son sɔrɔ a mɛnna a bɛ kalo caman bɔ tiɲɛ tɛ nka bi de a sera yan mais Adama Tarawele a ma se yan ka kalan ta dɛ mais a tora yen son kalanni na bi a bɛ Mali karamɔgɔw kalan Alahu Akbar e ko cogo di ale ye kisɛ ye sa donc nin b'a yira k'a fɔ ko ninnu ye kabako ko de a lɔnni sirilen tɛ mɔgɔ kelen na k'a fɔ ko Bari de b'a dɔn walima Hasana Kamara kelen de b'a dɔn ni an ma taa Hasana Kamara a tɛ ɲɛnabɔ walima karamɔgɔ Ɲare n'a ma taa Ɲare de fɛ yen a tɛ ɲɛnabɔ walima Seydou Keita walima Burama Konate o tɛ wa n'a ma taa ale de fɛ k'a tɛ ɲɛnabɔ dɛ a t'o cogo la bɛɛ bɛ Bayina nin dɔn bɛɛ de bɛ Bayina nin dɔn bɛɛ ye sura ni aya ta u yɛrɛ o de ye kabako yɔrɔ de ye donc k'o ma kɛ ten cɛkɔrɔba ko a ma kɛ ten a ma bali ka kɛ ten a kɛra dɔɔni a ko wa ko an ɲɛ bɛ ko ninnu na dɛ ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ bɔra bɔgɔ la a bɛ segin ka taa bɔgɔ de ma ko an bɛ yan ko sɔnni dɔ don dɔrɔn k'an bɛ segin ka kɛ bɔgɔ ye a ko ɲɛnamaya kow ale bɛ na an kalan o tɛ Bayina kuma ye dɛ yaye komi o ye ɲɛnamaya kow ye o ɲɛnamaya kow ye jumɛn ye ko nin kɛra balima fila ye balima fila nin kɔrɔ ni dɔgɔw de don donc o bɛ na o bɛ to ka u ka maakɔrɔw fo kelen nana a ko bonjour maman dit l'un bonjour femme de mon père dit l'autre c'est deux frères chacun avec sa façon de s'allier leur providence. Chacun a sa façon de s'allier. Mais leurs providences sont-ils semblables auprès de celles qui les a mis au monde? Est-ce que ni denmisɛnnin fila nin musokɔrɔba bɛ se k'u da kɛɲɛ a baara u fila k'u da kɛɲɛ wa? mɔgɔ min ko ko mama ko i ni sɔgɔma dɔ in nana a ko i fa muso i ni sɔgɔma ale ka foli cogo bɛɛ ye i fa muso i ni sɔgɔma i
kelen kɔni na o na ale kɔni b'a fɔ n bamuso i ni sɔgɔma dɔw in b'a fɔ ko ko mama i ni sɔgɔma ko yala ko nin mɔgɔ fila ye kelen wa ko kelen tɛ a ko assurément non ko kelen tɛ du moins à mon entendement o ale ka faamu la dɛ ale ka faamu la nin mɔgɔ fila tɛ mɔgɔ kelenw tɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ale bɛ ka nin kuma ninnu fɔ cogo di ko ale yɛrɛ kabako ko de kɛra o kabako ko ye jumɛn ye ko il y a plus de 1000 ans l'herbis ko herbis a bɛ herbis dɔn wa pankuru dɔ de européen ka pankuru herbis avion compagnie aérienne o tɛ wa avion de don ko avion ni san ɲina san ba kelen avion in bɛ san ba kelen ɲina awɔ je voudrais dire la plupart du monde entier a été orienté vers une destination inconnue avec ces avions a bɛ comme i n'a fɔ an sigilen bɛ avion in kɔnɔna na mɔgɔw sigilen bɛ avion kɔnɔ san ba kelen a bɛ ka boli ni mɔgɔw ye san ba kelen mɔgɔ avion dɔ de bɛ a bɛ ka boli ni mɔgɔ ye avion mun tɔgɔ ye Airbus komi san ba kelen nin avion in bɛ ka boli a t'a ta fan dɔn a bɛ taa jigin yɔrɔ o yɔrɔ ko avion in t'a dɔn wa a yɛrɛ t'a dɔn a bɛ taa fan mun fɛ a bɛ na Mali la o a kɔni bɛ pan na ye mɔgɔ fila kɔni taa jigiyɔrɔ t'a la taayɔrɔ t'a la sans destination ko an b'o la dɔrɔn avion kɔnɔna na ko soudain tumani kelen par la volonté du créateur de l'univers diɲɛw daba ma ka sago kɔnɔna na un nouvel équipage le groupe Chaïdou s'est aujourd'hui retrouvé aux commandes de l'appareil. Sina ka fɔ pilote ninnu a ye bɔ yen équipage a bɛ a t'a sigi yan aw tɛ fosi dɔn a ye taa fo kɔfɛ san ba kelen an bɛ boli la aw tɛ an tɛ jigin an tɛ taa yɔrɔ min ko o Chaïdou jamakulu ninnu sina ka na dɔ ninnu ta ka bɔ yen dɔrɔn cette fois-ci en direction de la cette fois-ci en direction de la vraie destination. L'espoir est désormais permis. Jigiya bɛ yen dɛ ko jigiya sɔrɔla kan balila ka mɔgɔ ninnu talon ka bɔ yen dɔrɔn ka commande ta sisan taa yɔrɔ bɛ na dɔn an bɛ taa min malgré les zones de turbulence avion bɛ ka yigi tuma dɔ la a b'a fɔ k'a bɛ bin n'an ye o fana dun ye tiɲɛ ye dɛ mɔgɔ ninnu bɛ tile k'a nɛnɛ gɛlɛyaw malgré les zones de turbulence o m'a fɔ k'an ye ko bɛna an ka wajulu yɛrɛ interdit wa hali kana se k'o kuma na dɛ o dun fɔra yan de k'u bɛna an ka wajulu interdit ko sabu mɔgɔ kura dɔw wulilen don sisan k'u tɛ mɔgɔ si bonya k'u bɛ ka mɔgɔ maliyɛnw ka taabolo bɛɛ diinɛ quoi diinɛ taabolo bɛɛ maa kɔrɔw maa baba ninnu bɛ taabolo k'u bɛ ka bɛɛ nɔɔni ka taa k'u bɛ ka bɛɛ dɔgɔya ko k'a sɔrɔ olu bɛ yan olu tɛ sigi ko o ko ka kɛ Mali la yan dɔw sera Sangare ma o yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ Sangare yɛrɛ ka jugu ni an ye Banjugu Sangare directeur ko a ka interdit wajibi la a mago bɛ wari o wari la k'a k'a fɔ k'u bɛ o wari d'a ma mɔgɔ chrétien ma nin fɔ dɛ yahudien ma nin fɔ dɛ josona ma nin fɔ dɛ Mamadu Manto ka mɔgɔ dɔ de jamakulu dɔ de wulila ka se yen ko k'a ka an interdit a ye cɛ lamɛn ka ban a ko yala e bɛ ne yɛrɛ dɔn wa a ko ko e tɛ directeur ye wa ko awɔ ko ne yɛrɛ ka jugu ni mɔgɔ ninnu ye cɛ y'a ka
gafe kuru ka taa ka sɔrɔ waritigi baw de don u ka wari bɛ bɔ arabu jamana kan an b'u dɔn o de gɛlɛya o n'a ɲɔgɔnna dɔw taara karamɔgɔba dɔw voir jamakulu fitini denmisɛnninw ka jamakulu Mali kɔnɔna na ko bɛ an interdit wajibi la walima ko bɛ na an kama quoi parce que ko an ye bilakorow de ye o y'a fɔ tan de o ko denmisɛnnin tɛ bilakoro ye wa k'olu tɛ sigi ka an lajɛ k'an bɛ manamanakan fɔ yan ko k'a sɔrɔ an ye olu ɲɔgɔnnaw de olu yɛrɛ ye bilakorow de o de don ko olu ɲɔgɔnna ka na sigi ka manamanakan fɔ k'olu tɛ jɛn n'a ye mais ko olu tɛ se ka baara fosi kɛ fo olu k'u sara u ka mɔgɔba ninnu na mais o taara mɔgɔ min fɛ mɔgɔ min a ka kegun kojugu a b'a yɛrɛ kalama a y'i kanto u ma a ko nin tɛ berela kɛlɛ ye dɛ murula kɛlɛ tɛ nin ye dɛ ko nin ye hakilina kɛlɛ de ye k'u ka taa kalan kɛ ko mɔgɔ ninnu b'u b'a la k'u ka dalilu bɔ alikuranɛ kɔnɔna na o ma an ma deli ka karamɔgɔ si t'a tɔgɔ ma k'a fɔ k'an bɛ dɔgɔya Mali la yan parce que o temps yɛrɛ de t'an fɛ k'a fɔ k'an bɛna karamɔgɔ dɔ de temps wa o temps tɛ yen ko n'a y'a sɔrɔ i y'an ta ni y'an ta an bɛ taa ni aya ye an bɛ taa ni aya ye o kuma tɛ tiɲɛ wa donc olu ma fɛn mun faamu o de don ka an ma taabolo lagosi an bɛ ka minnu fɔ o ye kitabu tigiw de ye n'i ko Maliki tɛ e ye o Maliki t'i fa ye i ba tɛ i ka siya yɛrɛ tɛ e ko ko an bɛ ka i ka maa ba dɔgɔya Maliki ka gafe de bɛ yen ni a bɛ kuma silamɛya kɔnɔna na an ko tiɲɛ tɛ Maliki ka gafe tɛ se ka kuma Ala ka diinɛ kɔnɔna na Ala ka diinɛ gafe de bɛ yen mun tɔgɔ ye Tawurata Ala ka diinɛ gafe de bɛ yen mun tɔgɔ ye Linjila Ala ka diinɛ gafe de bɛ yen mun tɔgɔ ye Taw a ko maa kɛra kafiriden ye maa mun banna ka kiri bɔ nin gafe jiginnen ninnu kɔnɔ a bɛ kiri bɔ fan wɛrɛ fana kɔnɔ an ko yala Maliki ye gafe jiginnen ye wa e mun ko k'e bɛ Malikiya kɔnɔ i b'a fɔ i tɛ se ka a tɛ ku i la i k'a fɔ ko gafe jiginnen don ko o kana fɔ Ala ko man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun Quran sura 5 aya an de y'o fɔ wa mais a yira na k'a fɔ ko Maliki ye gafe jiginnen sinon gafe jiginnen fɔra a ko wanu nanzilu minal Quran sura 17 aya 22 o ma fɔ wa mais sisan wanu nanzilu minal muwatta Maliki a bɛ wanu nanzilu minal Bukhari a bɛ min wanu nanzilu minal Muslim a bɛ min ko an bɛ k'o mun fɔ dɛ k'an bɛ k'o ka maabaw de dɔgɔya donc ko o bɛna an interdit ko bɛna a ye ko bɛna an bugɔ yɛrɛ de kana se k'o kuma na dɛ fɔra tan o ko cɛkɔrɔba in k'u ma k'u m'a faamu dɛ ko in taara yɔrɔ min na bugɔli t'a ɲɛ bilen koyi aw bɛ kalan de kɛ ni dalu bɛ aw bolo k'u ka dalu kɔ ka ɲi aw fana bɛ taa radio b'aw bolo se bɛ aw ye ka tɛmɛ o kan kana se k'o kuma na dɛ radio so b'u bolo télé b'u bolo an ka imam ye o fɔ k'a to Burkina imam Jafar a ko Burkina kɔnɔna na radio so hakɛ mun bɛ ale t'a dɔn a yɛrɛ t'a da dɔn o bɛ wajibi kɛ o bɛ ale dɔgɔya o ko ale ye ko se t'a ye ko radio so yɛrɛ t'a bolo ko mɔgɔ barika bannen de don an ka karamɔgɔ dɔ yɛrɛ y'o fɔ a ma Mali la yan ale kɔn'a ye ale kana se k'o kuma na dɛ an ka karamɔgɔ dɔ delila k'a fɔ ko imam Jafar ye mɔgɔ barika bannen de ye ko hali denmisɛnnin bilakoro minnu bɛ ka wuli ko diinɛ kɔnɔ bɛɛ kɛra fɛn ye mobili ɲɛnamaw b'u bolo misiriw b'u bolo ko cɛ foyi t'a bolo a ko ɔhɔn a ko n y'a mɛn ko an ka ko to Ala ma k'a bɛna sa hali a somɔgɔw t'a su sɔrɔ a taara fiɲɛ fɛ a taara a somɔgɔw ma su sɔrɔ karamɔgɔkɛ Ala mɔgɔ ninnu i bɛ fatu la dɛ cɛ sɔrɔla k'i kanto ko radio t'a bolo tiɲɛ don radio t'a bolo télévision t'a bolo mais ale ka kuma lamɛnnen don ka tɛmɛ o kan karamɔgɔkɛ hali kana sigi a la Mali bɛɛ Burkina bɛɛ mɔgɔw bɛ Jafar ka son commandé dɔw b'a commandé nɛni ni kama yɛrɛ ja nɛni bɛna to i bɛ yɛrɛ bɛna kunu mɔgɔw tun bɛ a ka sonw de ɲini u b'a lamɛn mun de kosɔn u b'a fɛ ka Ala ko in de mɛn kabako de don dɛ
nga chaman tun b'a lamɛn o bɛ fɛ ka bilen de mɛn mais i bɛ to o lamɛn na i bɛ taa bɔ ala yɛrɛ kan siɲɛ kelen k'ale lamɛnnen don ka tɛmɛ karamɔgɔ ninnu kan o kuma nin ye tiɲɛ ye dɛ donc anw yan n'u y'an interdit radio so la karamɔgɔkɛ an bɛ sɔn minnu bila ka caro nin ye tan bi Seyidu lamɛnnen don dɛ an ka tiɲɛ fɔ dɛ Seyidu ka di ye i b'o lamɛn a man di i b'o lamɛn mun de kosɔn i b'o lamɛn hali n'a man di u man di i ye i b'a fɛ k'a dɔn u ye mun de fɔ nin kanko la u n'u ka munafigiya bɛɛ karamɔgɔ bɛ ka kalanso juw la bi kana sigi parce que ni e ma an lamɛn c'est que wagati bɛ taa k'i to yen o y'a sɔrɔ e bɛ retard la e bɛ taa kɛnɛ sigi i bɛ kuma dɔ fɔ dɔrɔn o b'i minɛ parce que mɔgɔw y'an lamɛn o kunfin de b'i minɛ k'i lajɔ han e ka kunfin yɛrɛ o bɛ minɛ k'i lajɔ ka tila ka tigɛ i la o yɔrɔ bɛɛ donc hali i k'a lamɛn i fana bɛ se ka kuma tɛrɛni n'u bɔra ni kuma ye i bɛ se ka traduire ayi o ye mun fɔ o ye nin fɔ mais o yɔrɔ tɛ tiɲɛ dɛ mais il faut que a ka sɔrɔ e fana ye dɔɔnin mɛn a la ni e ma foyi mɛn e bɛ se k'o fɔ cogo di donc an ka lamɛnni kɛra wajibi bilen de u b'an lamɛn a y'i ja i b'a lamɛn a y'i ja i b'an lamɛn a m'i ja i b'an lamɛn parce que n'i m'an lamɛn e yɛrɛ ka mɔgɔw de bɛ na an lamɛn ka taa i koron ni dalu ye wa ni dalu ma sɔrɔ i fɛ o bɛ bɔ i kɔ o tɛ wa donc gɛlɛya ninnu a bɛ k'o de fɔ ko malgré des zones de turbulence gɛlɛya b'a la dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ Seyiduya tɛ ma nɔgɔn dɛ n'i kɛra Seyidu hali i ka so kɔnɔ i yɛrɛ furumuso de fɔlɔ b'a fɔ ko fa b'i la walima i yɛrɛ fa walima i yɛrɛ ba walima i yɛrɛ balima an ka Seyidu dɔ nana ko a muso ko ko a bɛ ka réseau bila n ko sabali kana foyi fɔ kana kɛ kɛlɛ ye kana kɛ wɛrɛ ye réseau tɛ n ko e ma nasɔngɔ di sɔgɔma wa a ma nasɔngɔ di sɔgɔma k'a ye nasɔngɔ a b'a dɔn fa t'i la fatɔ tɛ se ka nasɔngɔ di o tɛ wa fatɔ tɛ se ka wari ɲini donc kuma bɛ mun nɔfɛ nin bɛɛ de ye gɛlɛya ye i yɛrɛ ka so a bɛ fɔ ko i ye réseau bila kira a fɔra ye a ka so yɛrɛ de kɔnɔ ko a ye réseau bila a bɛ kɔrɔnɛ sɔrɔ jumɛn kɔnɔ a bɛ kɔrɔnɛ sɔrɔ 23 fana a ye 70 a bɛ sɔrɔtu saba kɔnɔna na kɔrɔnɛ sɔrɔ 34 aya 8 ko kira fa de b'a la a bɛ sɔrɔtu safati kɔnɔ kɔrɔnɛ sɔrɔ 37 aya 35 36 ko dɔnkilidala fatɔ de don jɔn de bɛ ka nin bɛɛ fɔ a yɛrɛ somɔgɔw o sɔrɔla ka gɛn ka bɔ Maka kɔnɔna na a dun ko suratul Azabi kɔnɔ kɔrɔnɛ sura 33 aya 21 ko ciden kɛra ladege la sɔn hɛ hɛrɛma ye an ta yala ko ye laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana ni kuma nin ye tiɲɛ dɛ bon mun fɔra kira ye ni fana ko kɔrɔnɛ de kama ko fa wulila kira la kɔrɔnɛ sura 15 suratul hijri aya 6 ko kɔrɔnɛ de ye fa wuli kira la donc ni e fana ye kɔrɔnɛ minɛ bi e bɛ ka kira de ladege mun fɔra kira ye kunu i bɛ o mɛn i kulo la bi sabula ni m'o mɛn dɔrɔn i ka ko ma dafa fɔlɔ dɛ f'a ka f'i ma ko fa de b'i la na taalen ɲɛ u b'a dɔn u bɛna dɔn k'a fɔ fa t'i la u nana fɔ ko ko est ce que ko cɛ nin ye kɔrɔsɛtigi k'a d'a ma ɲi dɛ ka n'a kumana dɔrɔn i tɛ se ka bɔ kuma in na n'a kumana ka ba dɔrɔn k'i tɛ se ka i yɛrɛ bɔ a la i y'a ye o de don kuma in i y'a ye a ye nin mɛn dɛ tellement que adamaden ninnu u tɛ fɛn kalama dɔw ko k'an bɛ ka te minnu min yan k'an bɛ to ka nasiw de k'a la karamɔgɔ dɔ nana yan a ye baro k'an fɛ an bɛ ka fɛn min n'an y'a sama an b'a fɔ alhamdulilayi farifoni de don ale ko k'ale ko nin kɔni ale ko k'ale n'o k'ale a bɔra yan a taara a ye mun fɔ aw b'a dɔn wa a y'a t'a dɔn o y'a sɔrɔ a kɔrɔna taa yɔrɔ fosi ma sɔrɔ karamɔgɔkɛ in fɛ dalu kisɛ kelen ma se ka sɔrɔ a fɛ alimamudu don dɛ a bɛ mɔgɔw de laseli Bamakɔ kɔnɔ yan a bɛ yen comme tɔgɔ parce que ko in kɛra maloya fɛ an tɛ a tɔgɔ fɔ
audio be mo bolo tellement que ko ina na ke mo parce que ayere anga kibara soro ko ango nyam ko dembe tiena ko mana mana kandi chemu yo kuma fai akoko iti soni la me folo akono kama se son la mema ka yere be na ya aduna na ya ngwe korana ani la gafe do de babolo samardani gafe belebele ba do de babolo ani korana anana ya ayabo aka bore kona ka sigiya kama ke anye baro damine ko nyama dembe tien kono nana ko sabula afora ko kama ke ne reta do ay mu fo ay surana ya do fo unte no ay surana aya do fo ko jena ke la chairman musuma kube ama ko de ango onho afa ango do korna sura di ko abena fa abe korna sura ni sai ko ango alhamdulillah kaka ayoro fo de amase ko yoro fo ane anga kalam fa hasana kamara ko hey ko eba ayoro fo kanam abeka papier munu abeta abena abeka jene ke la de fo yoro yini ko ja abe suratu nuru ko na amba do me amba so nga baye comme avocat be yembe finalement nera masé ka yere men ngo hey ngo san wéré be karamo ke sigile soro ya ase ko bo parce que o te korna kono jere te ka fa te tien ate korna kono donc moi chama fora au frontière là te nana di quoi ay temi avec mais temi folo ngo alhamdulillah go far koni do wéré temi ko ka kera far koni ja o wakati ko nana ale aya ka biski ayre clara aka kalkila tenye sinama akoko no kale tetembi effectivement mo ko do tetembi mais si ça ale ta to ye anyo don tuma mina o de abole atale ako karmoke mumbe ya ko ja ko fato de ko laji ka sofer kafiri de kera sababu ale ka ko ja ko ni sura ni ayate kute fosi don wa ni sura ni ayate kwa bi sura jume ko ka yi we ka bi sura jume ko ko ja bi sura ni ayate kute boy don akonga ko fendo bu bolo mu yele ko far ko ko ma ni sira ngi kanu mi ala nyana ma yako ni mo ma do nyona ite nyana ma yako ja karamo keni ale ayeni film be ba ayra kugulo ko na kabuliya atara abeka yala la ka foko billahi ko ambe ka fe tondo de ketila ko ka ko ni ya mi dro kitsi ka bo ka joko ni e karamo ko ye mais ayra fado be ya ayra yoro manjaya anga choroba do ayra denga kera shaibi a denga e kala ka amerique anale aye walanda ni ye ka me dron ale ko no ko ni ne chen donc ate boya ambe temi nyon fe donc tara fa e ko a denga do na dina croix de ayro manja era ko ate 100 mètres boya kama ka o kelema bo fu fete o yanga kalamfa jallo abla jallo wele comme a denga de do wona amode njate de do wa a dende do e munde do amoke jate de do atara na ka yel na fa ka itali sampe ko kaya me katu bele do karamo fato do ko mo ko munu shima do ko anshi ko ne shima don mo ta do abora yoro yo ko dugu nchene do ka be seka ka amadu kufa ka ma do agora era ta do ne be mun fo ne amadu kufa ya me dra be seka ne kantiga parce que hadisa kontrola on hadisa wa anga juguni oye ni ko kontro ye do yere bola ennemi an yere de hadisa jugu yere jugu mu nyogonte parce que an ye hadisa donc ka ba ala ja hadisa te seba ko ka an yo donc ko kasro aye che mun to ko fo ayere ka bara be hadisa o de ko so be mo ko fa la yi ko donc ni petini ka bonne ko ama dans le domaine de bibola ama onyi nga blé ko hey ni ko kabe yere explique ko hey explication te ni na ko top ko wa
ko ya ale bɛ mun jate minɛ ko an sigilen tɛ yan foyi la ni dɔrɔgu min tɛ k'an ka minfɛn an bɛ to ka minfɛnw de dɔrɔgu de kɛ minfɛn na ko k'a di mɔgɔ ma ni mun ye minfɛn in min dɔrɔn k'i bolo ne san janko ye koyi sanja ko tɛ nin ye dɛ ni a kɛra a ma mɛn a ko dɔrɔgu de bɛ an bolo yan maa o maa ni nana dɔrɔn an bɛ to k'an dɛn k'a di u ma donc u tɛ se ka to u yɛrɛ ma ko bɛ et puis a bɛ layɛlɛla fɔ k'a saboter quoi c'est-à-dire que i b'a dɔn n'i tɛ fɛn fɛ quoi i b'a fɔ k'a cɛ juguya f'a b'a nɛ kɛ yɛlɛma n'a ye cogoya dɔ la an ko hɔn te mun bɛ maa bila kalima la e yɛrɛ ma se k'o te dɔrɔgu ɲini e t'o min sabu aw de ko kalima nin ko maa mun b'o fɔ n'a i fatura kan dɔrɔn k'i bɛ don ari o yɛrɛ ka karamɔgɔ n'u ka karamɔgɔ bɔ u b'a fɔ k'i donna tiɲɛ tɛ wa e bɛ se k'o la ilaha illallah saboter ni cogo di e bɛ se k'o saboter ni dɔrɔgu min ye cogo di e bɛ se k'o fɔ cogo di mais pourtant mɔgɔ kalanenba de don mais a tɛ foyi dɔn hali kɛra sɛbɛn mana dɛ diplôme ba b'a bolo mais a tɛ foyi dɔn kalan ni kɔrɔn tɛ kelen a nana fɔ ko denkɛ nin ko n'a tɛmɛna carré in fɛ yan o y'a bɔlen tiɲɛ na han parce que waritigi ninnu bɛ mɔgɔ bagabaga n'o ye n'a tɛmɛna a fɔ ko k'ale y'a mɛn an ko ɔhɔn bɔn i y'a mɛn dɛ kana se yan dɛ n'a bɛ bɔ a bɛ turu cɛ ka bɔ ni carré dɔ de a tor'o la wagati dama dama a bɛ mobili jɔ yɔrɔ wɛrɛ ka tagama ka na yan n'a bɛ bɔ f'a b'a kun lajɛ fɔlɔ ye ni u ka mɔgɔ dɔ tɛ yen parce que o bɛna calomnier quoi o bɛna taa fɔ ko cɛ ma yan bila hali sisan ko u b'a fɔ k'a ma yan bila u b'a fɔ a nana fɔ an ye a ko bon ko in kɔni bɛ cogo min na ale n'a bangebaaw de bɛ ɲɔgɔn na an ko an b'a dɔn o ye nin wele o ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko k'a tɛ nin yɛrɛ lamɛn ko dalu ko t'a la mais o y'a sɔrɔ o don tile ma a nana ni karamɔgɔ dɔ ye a yɛrɛ ka karamɔgɔ sigilen bɛ jalamugu b'a bolo jalamugu melekelen bɛ a la a ye nin ka kuma dɔ mɛn dɔrɔn ale sɔmina joona a ko karamɔgɔ in sɔmina joona a ko n ka cɛ ko petit to yen ko u to denmisɛnninw de don ko bon o bɛ mun fɔ la k'a bɛ kɔrɔna kɔnɔ mais o to yen ma fɛn dɔw faamu a tɛ fɛ nin ka kuma sisan ko dɔw ka ɲɛdɔn dɔw yɛrɛ tɛ k'a faamu mais ale dɔ nin y'a faamu karamɔgɔkɛ kabini cɛ bɔra la bonya de tora an ni ɲɔgɔn cɛ koyi an ko man d'u ye an tora o cogoya la a yɛrɛ wolo dɔgɔnin de nana a yɛrɛ dɔgɔnin yɛrɛ mun jɔlen don ni a ka fɛn bɛɛ o de nana jan o wagati dɔ la an yɛrɛ tun b'a janaja la a kɛra a ma kɛ wa o kɛra o kɛlen ala bɛna mun de kɛ ala bɛ se ko la dɛ kosɛbɛ o y'a sɔrɔ nin bɛɛ fɔra ka tɛmɛ a ye an man tu fɔ k'a lagosi manamana kan fɔlaw de don ko kaburu ɲininkali tɛ tiɲɛ ye a donna ta a bɔra ta su sarakati tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ yɛrɛ bɛ nin mɔgɔ lankolon lamɛn a balimakɛ nana fato dɔrɔn u nana ni karamɔgɔ dɔ ye wajulikɛla u yɛrɛ ka mɔgɔ u nana n'a ye wajuliyɔrɔ la karamɔgɔ ko su sarakati tɛ tiɲɛ ye ko wa karamɔgɔ n'i y'a dun i bɛ taa fɔ na jahanama kɔnɔ ko wa a dɛgɛ filɛ nin ye k'ale tɛ nin dɛgɛ fɛ k'a t'a dɛgɛ fɛ o y'a sɔrɔ dɛgɛ dilannen bɛ est-ce que b'a dɔn a ma mɔgɔw y'u da minɛ de ma ko jɔn de ni karamɔgɔ fatɔ min mɔgɔw sɔrɔla carré kɔnɔ u ko qu'est-ce que ko nin karamɔgɔ cɛkɔrɔba ni ninnu ka taabolo fɛ sisan o hakili jiginna an ka kuma nin na parce que an tɛ nin dɔn olu yɛrɛ tɛ nin cɛ dɔn wa an tɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ u nana a bɛ k'an ka kumaw tiɲɛtigiya micro ma se ka minɛ a la a y'a sago kuma bɛɛ fɔ k'a bɛɛ nɔɔni ka taa a bɛɛ karamɔgɔkɛ polémique nana wuli cɛ de taalen ye koyi ko jɔn de ye micro di cɛ ko jɔn de y'a ye kuma u ma se ka ɲɛ den kelen sɔrɔ ko in na
anga tiɲɛ nana segin a ma ko aw de dun ye nin fɔ a kana s'a ma an mago foyi t'aw la ta kun dini kun wele dini aw de m'a fɔ ko susarakati ye tiɲɛ ye wa a ye mɔgɔ minnu yɛrɛ wele a ko susarakati tɛ tiɲɛ ye a ma ban sa donc o gɛlɛya o n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ ye gɛlɛya de ye ka na sayidiw ma o bɛ kuma sugu bɛɛ fɔ nka ani tiɲɛ tɛ kelen ye dɛ tiɲɛ ye kɔrɔmu bɛɛ an bɛ mun fɔ an tɛ ni sago kuma fɔ sayidiw bɛɛ bɛ sura ni aya de fɔ an bɛ tɛmɛ ni an ka cɛkɔrɔba ka lɛtiri ye a ko malgré les zones de turbulence o tɛ wa malgré les zones de turbulence l'espoir est il y aura sans doute des rescapés ah ouais k'a fɔ ko catastrophe min kɛ k'an bɛɛ bɛ to a la o tɛ se ka kɛ dɛ a gɛlɛyara cogo o cogo ko dɔw sayidu parce que sayidu dɔw bɛ a minɛ u b'a bila o tɛ kɛ sayidu tɛ u bɛ fɛn in minɛ gɛlɛya bɛ na u ma u b'a bila karamɔgɔkɛ n'u ye tileganfɛ seli la u b'a fɔ ko ko nin fana ye mun seli ye midi seli ko e y'o ye min ko fa b'i la kuma tɛ n'i ye seli fana ban walima lansara u bɛ wulu kasi kɛ i da la Quran sura 7 aya 8 aya 76 ni 75 76 suratul araf ko bɛ wulu kasi kɛ i da la a dɔw bɛ siran u b'a bila o tɛ wa a ko mais ko dɔw t'a bila dɛ a ko il y aura des rescapés toujours j'en suis plus que formel et rien qu'à travers les versets et sourates et 286 verset 286 sourate D sourate al-Baqarah verset 286 et sourate sourate 5 hein? Verset 33 hein? Sourate 33 verset 5 ako ala bɛ yafa ale ma ale kisi ni ye ale kisi parce ale ko minnu kɛ ka tɛmɛ ko o ye filiw de ye ala delila ye ala yafara sura 37 aya 5 ala ko n yafara a ka filiw ani a ka ɲinɛw ma ni i ye kɔrɔna aya kɔni ni ye ala ka kuma de sɔrɔ ale dun ye ala ka kuma sɔrɔ depuis que j'ai découvert votre groupe depuis ale kɔni ye anw dɔn ka ban ma femme et moi ne ni muso a ye nin kuma fɔ dɛ a ye nin kuma fɔ ne ye téléphone yɛrɛ la k'ale furumuso ni ale kɔni musokɔrɔba ni an ka musokɔrɔba ni musokɔrɔba ni kɔni bɛ an de lamɛn sa Allahu Akbar k'ale n'a muso a filɛ nin ye k'o fɔ dɛ ma femme et moi n'avons plus cessé d'évoquer et d'invoquer Allah le créateur de l'univers afin qu'il soit davantage lui-même votre protecteur dans tous les domaines où que vous soyez à hauteur de la volonté et de sa capacité à hauteur de sa volonté et de sa capacité issue de la divinité ala ka masaya kono aka ala ya masaya kono aka gundo kono nana ala ka gundo kono nana abi mun kɛ ka adamadenw lakanda ka k'u tanga k'ale bɛ ale ala k'ale alikaw bɛ ala deli sa ala ka an lakanda an fan bɛɛ fɛ o kana fosi o kana mɔgɔ ninnu kana se ka fosi kɛ an na car il n'y a de meilleurs protecteurs que lui kana ba tɛ ka tɛmɛ ala kan lakana ba tɛ ka tɛmɛ ala kan que la paix soit avec le groupe Chaïbi. Kenyeba le 28 et 7 mois 2019. Depuis juillet. A une pataki blakata. A y'a sɛbɛn de a bolo la. Mais o ko ko o kuma ka ca. A y'a sɛbɛn o y'a di o k'a saisi ordinateur. A sɔrɔla ka ci a ma. I y'a ye. A scanner a y'a ci a ma depuis le 28 juillet ko ale ka duwawu bɛ an ye ale kɔni kɛra sayidu ye ale furumuso fana kɛra sayidati ye olu bɛ yen
k'ale lɔnni sɔrɔ an ka walandaw de kɔnɔna na ale ye ala dɔn an ka walanda de kɔnɔ sura ni aya olu kɔni tun bɛ ko in kɔnɔna na mais olu tun y'u sen bɔ ka ko in to karamɔgɔ bolo jaja ko karamɔgɔ ninnu ma tiɲɛ fɔ olu ye ko ja kɔrɔna bɛ faamu ko ja olu ko kɔrɔna tɛ faamu k'ale nana kɔrɔna faamu ale n'a muso olu nana kɔrɔna faamu wa sura ni verset bɛ kɛ dɔrɔn k'ale bɛ sin k'a ta ten u b'a dayɛlɛ u b'a lajɛ ko nin ye kabako ye dɛ olu bɛ taa ale bɛ taa karamɔgɔ ɲininka karamɔgɔ ko yɔrɔ nin ye tiɲɛ a bɛ dɔ wɛrɛ di karamɔgɔ ma ko ala ko yan nin cogo la ka bɔ yan ka taa yan fɛ ko awɔ o tiɲɛ don ale nana ye o tuma na ko an bɛ mun na ko o ye ala kira ka sunna de ye ale kɔni nana ko nin kɔni faamu a sinna k'a fɔ ko bon ko ale nin bɛɛ bila sisan ale tugura bayinakɔ nin wagati in na o bɛ kɛɲɛba kɔnɔna na hali kunasini su o y'an wele o ye kunnafoni duman fana di an ma sayidu caman de bɛ kɛɲɛba kɔnɔna na sayidu dɔ filɛ nin ye usumani ba i tɛ yɛrɛ yira mɔgɔ caman tɛ nin de taara ni sayiduya ye kabako de don dɛ ale bɛ baara la yen a nana kɔnse la. Pour que kuma sɔn jina kan kuma sɔn jina quoi filɛ ka kaw min tɔgɔ fɔ il y a 3 semaines de cela an tun b'a fɛ quoi et puis a ka bâtiment min cogoya in la a ka terrasse kan an ye baro kɛ effectivement a ye min fɔ a cɛ cɛkɔrɔba y'a bɛɛ fɔ tan n'o de fa muso yɛrɛ ci dɔ a da an bɔtɔ fitiri da fɛ a ka so da fɛ muso ye ci dɔ a da k'a fɔ an ɲɛna ko k'a fɔ bari ɲɛna ko tant que a bɛ wajuli kɛ karamɔgɔ tɔw b'a kɛ cogo min k'a kanu dadege wajuli baara la k'a fɔ an bɛ yafa ɲini ka jama fɛ n'an donna min gasi la muso y'o don alikaw da an selen da la alikaw y'o fɔ an ɲɛna k'a muso y'o ɲini an fɛ ko k'o lase bari ma wajulikɛla tɔw b'a fɔ wajuli baara la an bɛ yafa ɲini ka jama fɛ mais ko bari k'a y'a ɲini fɛ k'i ka n'o fɔ diɲɛ na parce que i bɛ ka ala ta de fɔ ni ala ta de bɛ k'a fɔ ko yafa ɲini tɛ yen a bɛn n'i ma ou bien a ma bɛn i ma assalamu alaikum musokɔrɔba ye ko wuli dɛ sabula ni an taara don wɛrɛ an b'a fɔ hɔn cɔ karamɔgɔw b'a fɔ ko ni an ye mun fɔ a ka yafa ma n'an donna mun gasi la a ka yafa ma an b'a fɔ hɔn an ye mun fɔ sisan n'i y'a mɛn i sɔnna i kisira n'i y'a mɛn i ma sɔn o y'i kungo ye mais yafa ko kuma tɛ yen dɛ i kana yafa ma dɛ ko an ye ala de t'a fɔ ko an donna mun gasi la hali n'an donna an gasi la kana yafa yɔrɔ a gɛlɛyara a nɔgɔyara de nin ye ala tanu ko ye nin de kɛra sababu ye sababu man dɔgɔ dɛ nin dɔgɔnin a yɛrɛ bɛ a sigilen bɛ yan i b'i présenté a bɛ nin dɔn nin ye Sayidu Kulibali dɔ ye nin y'a dɔgɔnin de ye i t'i tɔgɔ ni ba u b'a wele B a dɔnnen don ni B a tɔgɔ ye Bɔkari Ba nin de nana nin ni Ablaye Jalo de ye terima ye donc Bayina nana don a sen kɔrɔ dɔɔni dɔɔni kabini kulongo f'a nana ye kisɛ yɛrɛ don mais danfɛn tɛ yen mun hakili ka di comme ale karamɔgɔkɛ mɔgɔ dɔ hakili ka di dɛ wagati kunkurunin dɔrɔn a sinna ka a ye sura ni a ye nu dusi mɔgɔ caman Hamidu nu bɛ yan Hamidu
y'a ye ale ninnu ka mɔgɔ de ye ninnu ye u ka gɛrɛ mɔgɔw de ye ninnu bɛɛ kɛra sayidu ye ni ale sa sababu man dɔgɔ dɛ n'a taara a bɛ kuma mun fɔ mɔgɔw b'a lagosi nin b'a fɔ an ka kuma nin ɲɛɲini dɛ dɔɔni dɔɔni i b'a ye mɔgɔ ni minnu b'a fɛ ka kunu dɔrɔn n'i ye ala t'a mɛn dɔrɔn i bɛ sɔmi o kununa nin cogoya la donc a kɔrɔkɛ nin ni o ye ne yɛrɛ tɔgɔ mɛn Usumani Ba nin a ye walanda ninnu sɔrɔ a fɛ dɔgɔkɛ fɛ a kow bɛ yen dɛ ja kɔrɔna ma fɔ an ye ja nin de ye kɔrɔna ye a nana dɔɔni ka ta k'a lajɛ mɔgɔ kalannen ka ko ka nɔgɔ a ye walanda ninnu bɛɛ ta k'a vérifier a ko non ko nin ye tiɲɛ ye ale fana kɛra sahidu ye comme ale bɛ baara kɛ Keɲeba min na ye ale sina ka sɔn ninnu ta a yɛrɛ bɛ taa walanda di mɔgɔw ma depuis kulon wa sɛbɛ fo bi Keɲeba sahidu dɔɔnen don bi tɛ juma ya fo o ye bolo fara ɲɔgɔn kan Usumani Ba ninnu o y'u ka bolo fara ɲɔgɔn kan ka wari ta k'u bɛna émission daminɛ olu yɛrɛ fɛ Allahu Akbar radio so mun bɛ wele ko radio Mariama FM Keɲeba o tɛ bi 21h ka taa bila 22h la an ka kalanfaw bɛ yen kelen tɔgɔ Monikata Famandi kelen bɛ yen a tɔgɔ Mamudu Serifu Hayidara Allahu Akbar olu fila de bɛna émission ni présenter radio so in sanfɛ bi a bɛ daminɛ bi 21h juma o juma 21h ka taa bila 22h la an ko sisan olu yɛrɛ de bɛna u ka émission kɛ Allahu Akbar u t'an ka émission jouer dɛ an bɛ mun fɔ yan an y'a f'u ye u kana jouer munna a man kan tɛ ka jouer ye an y'an ka dalu di dɛ ko n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ an ka dalu ma kɛnɛ dɛ an ko an bɛ wajulu kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan an bɛ to ka wajulu sen minnu ta o wajulu sen an bolo a man kan tɛ ka jouer olu bara parce que réalité tɛ kelen ye yan an ni karamɔgɔ kafiriw de ka ca yan wa wajilikɛla ngana ninnu bɛɛ de bɛ Bamakɔ yan a kafiri ka ca n'est-ce pas mun bɛ kiri di gafe wɛrɛ kɔnɔ mun bɛ kɛ gafe jiginɛ donc comme olu bɛ yan wajuli kɛcogo i t'a fɔ k'a nɔgɔya sabu kira a fɔra kira ye k'a kana kuma mɔgɔ ninnu fɛ k'a nɔgɔya a y'o fɔ yɔrɔ jumɛn suratu Tawba aya 70 ani aya 3 a ko n'i bɛ kafiriw cɛ la k'i kana kuma fɔ k'a nɔgɔya donc tuma dɔ la an ka walanda ninnu kɔnɔna na an tɛ duman yɛrɛ de fɔ minɛ an bɛ sura ni aya de di ka sin ka kuma gɛlɛn tugu a la kuma gɛlɛn mun fana bɛ aya ye ka kuma nin fɔ i n'a fɔ an bɛ sin k'a fɔ ko bɔ mɔgɔ minnu bɛ to ka ala nkalontigiya ala ka kuma kɔnɔna na i n'a fɔ ala ko musow a ye to sow kɔnɔna na aw ka seli kɛ sow kɔnɔna na ko kira ka jɔ yɔrɔ de la sow kɔnɔ cɛw dama jɔn bɛ yɔrɔ min na i t'o kalan an ye kɔrɔna sura 24 aya 36 24 kɛ suratu Nur aya 36 a ye nin mɛn dɛ an bɛna dalu fitinin di mun de kɔsɔn an ko nin kana jouer ye an bɛna o de dalu di 36 77 fi buyutin azina Allahu an turfa so kɔnɔna na ni yamaru dira ale ala tɔgɔ ka fɔ ka kɔrɔta wa yuskara fiha ismuhu y'a ye tɔgɔ in ka fɔ sɔgɔma ani yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali sɔgɔma ni wulaw rijalun cɛw dama cɛw rijalun hali ni i donna arabukan na tile kelen ka bɔ a bɛ fɔ ye ko rijalun ye cɛw de cɛw dama de don nisayi o ye muso de hannasu o ye adamadenw ye mais n'a ko rijalu yɔrɔ o yɔrɔ cɛw dama de don wa cɛw dama de bɛ kɛ sow kɔnɔna na k'u bɛ la ilaha illallah fɔ la ilaha illallah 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 sani bere tun fɔ o cogoya la dɛ cɛw a ma fɔ ta wa a bɛ segin kuma in kan suratu Tawba kɔnɔ ko kira ka jɔ cɛw dama de fɛ cɛw dama cɛ minnu bɛ yɛrɛkun sanuya ɲinina o yɛrɛ ye Kuran sura 9 aya 100 ni aya 8 karamɔgɔ ko ayi ko cɛ ni muso bɛ se ka seli ɲɔgɔn fɛ
cɛw ni musow bɛ se ka seli ɲɔgɔn fɛ ko fosi t'a la sisan a ye jɔn de nkalontigiya o tigilamɔgɔ ala ko k'olu de tigilamɔgɔ de ye bataru ye o tɛ wa bon o batari ni an bɛ o mun fɔ yan ni o sɔn ninnu dɔw jouera ten o bɛ se ka baga ta ko a ko nɛnikɛlaw a sɔrɔ a tɔgɔ dan fɔlɔ donc an ko u ka rythme ta u ka niveau la u yɛrɛ ye o b'u ka wa y'u lase sabula an bɛ fɛn o fɛn mun dɔn o b'a bɛɛ dɔn n'u tɛ dɔw yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ an kan sa ale kana se k'o kuma na dɛ sabu ala ko kuran sura 12 kɔnɔ aya 76 a ko i ye fɛn dɔn cogo cogo mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen ko an ma ninnu kalan dɛ ninnu tun mɔgɔ kalanlenw tun de don monikata nin yɛrɛ ye mɔgɔ a kunkolo cilen don a kana se k'o kuma na dɛ lɔnni tigi yɛrɛ yɛrɛ de don a bɛ fɛn dɔn kosɛbɛ nka a tun ma seyiduya sɔrɔ a nana seyiduya sɔrɔ dɔrɔn a ko ni yɛrɛ de don ale tun bɛ ka nin de ɲini yɛrɛ bɛ mun fɔ a tigi la nin t'a bannen e bɛ se ka tigi kalan bilen wa a si tɛ se ka kalan sisan de a kɛra katafila ye donc ale de bɛ na émission présenter radio so nin sanfɛ na o ye émission kɛ o bɛ to ka son bila ka na an ka groupe sanfɛ a bɛna kɛ farifoni ye dɛ donc Ousmane Ba a n'a jɛɲɔgɔnw de bɛ yen Alikaw Burama Tarawele ninnu Seydou Dambele ninnu u bɛɛ de bɛ yen Seydou Jara ninnu Jijan Thierno Diallo ninnu u bɛɛ de bɛ yen o ka ca dɛ ani an ka cɛkɔrɔba ba a ko k'ale mɔgɔ minnu durusi a yɛrɛ t'a da dɔn cɛkɔrɔba dɔ de fila cɛkɔrɔba dɔ de ni ale ye ne wele a bɛ filakan de fɔ karamɔgɔ kabako de don dɛ cɛkɔrɔba de don mais k'ale ye mɔgɔ minnu durusi mais ko cɛ an bɛ mun fɔ ko cɛ ko nin de don ko nin kalan tun awɔ non a y'a fɔ hali a ma kuma nɔgɔ yɛrɛ a ko heyi ko n denkɛ ko aw bɛ mun fɔ ko nin de ye kisɛ nin olu tuma nin kalan sugu kɛ tafsiru la ayati bil ayati o t'a dɔn parce que a t'a dɔn mais k'a sɔrɔ a kun cilen don kɔrɔna bɛɛ durusilen bɛ a fɛ a yɛrɛ bɛ mɔgɔw durusi a la mais kiiri lɔnni tun t'a la a y'a mɛn dɔrɔn a ko non ko nin de ye tiɲɛ ye a denkɛ nin ne ale bɛ to ka kuma tuma caman Jalo ninnu Thierno y'a ye Thierno yɛrɛ ko ale ni ale ye denkɛ sɔrɔ ko ale bɛna bila ka taa sayidu ko ma fɛn fɔ a ye a yɛrɛ tɛ mun dɔn yanni a yɛrɛ k'o den sɔrɔ o den yɛrɛ a yɛrɛ bɛ kɛ sayidu cɛkɔrɔba ye a yɛrɛ bɛ kɛ maître ye quoi dɔ sera ma n'an ka so ka surun ɲɔgɔn na ko Keɲeba ko n'i y'a balimakɛ yɛlɛma ka na an ka bolo kan ne ko k'an ka balimakɛ yɛlɛma ko ne b'a dɔn o bɛ mun de la ko fɛn dɔ ko sayidu a sina ka fɔ ten Ablaye Cissé Ablaye Cissé i kan ka dɔn tiɲɛ don nin y'an ka cɛba dɔ ye Ablaye Cissé ni a nana baro kan fɛ Bagadaji Cheikh Tidiane fɛ siɲɛ kelen o y'a sɔrɔ a tun ye sayiduya mɛn mais a tun bɛ fila mais an ye ɲɔgɔn baro ka jigin dɔrɔn a ko cɔ ko nin de ko nin tiɲɛ ye mɔgɔ kalannen don Ablaye Cissé a yɛrɛ kalanlen don arabukan na a yɛrɛ kalanlen don mɔgɔ kalannen yɛrɛ de don quoi cɛ tun ye mɔgɔ gɛlɛn de ye sabula mun na a yɛrɛ tun bɛ fɛ ka ban banki ko yɛrɛ la pewu parce que a tun bɛ fɛ ka ban la parce que a fɔra o ko k'a ma ɲi c'est pour que e k'a faamu a ka limaniya bɛ yɔrɔ min na o tigi de nana kɔrɔna sɔrɔ sisan Ablaye Cissé tiɲɛ don a fana bɛ Keɲeba y'a ye ninnu bɛɛ de bɛ Keɲeba mara kɔnɔna na mɔgɔ dɔw fana ye ne wele Musa Dabo fana ye cɛkɔrɔba de ye k'ale nana mission dɔ la k'ale sigilen bɛ Kunda awɔ a nana sɔn dɔw sɔrɔ yen Keɲeba ye a ye ne wele a ko non ko nin ye tiɲɛ ye hali sɔrɔ a ye ne wele a ye walanda di ɲɔgɔn ma a ye baroba de kɛ a bɛ ne wele a ka téléphone na ka unité k'a la ka ne wele an bɛ baroba de kɛ ko non ko nin de ye tiɲɛ ye kuma bɛ mun de nɔfɛ kuma bɛ fɛn mun nɔfɛ o de ye kɔrɔna ye kɔrɔna ɲɔgɔn tɛ yen kɔrɔna de ye kisɛ wɛrɛ de tɛ yen kɔrɔna kɔfɛ n'i donna kɔrɔna kɔnɔ n'i sɛgɛnna taa don linjila kɔnɔ i tɛ tila a la n'i sɛgɛnna taa don tawrata kɔnɔ i tɛ tila a la parce que kɔrɔna ye nin gafe de yira an na a ko a ye nin gafe jira an na mais gafe mun bɛ yen kɔrɔna kɔfɛ ko ma badal haku illa dalal kɔrɔna suratan aya 32 foyi tɛ tiɲɛ kɔfɛ fili kɔ kɔrɔna kɔfɛ kitabu ma jigin dun
dina te korna kɔfɛ bon kitabu mun bɛ mɔgɔw bolo o ye kitabu sɛbɛnnen ala dun ko ko bɔn ne bɛ maa mun ye fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibuna Quran sura la aya 29 bɔn ne bɛ maa mun ye wala filike n'u tɛgɛ ye ka gafe sɛbɛn ka sɔrɔ ka fɔ nin gafe masina bɛ kuma diina kan parce que n'i ko ko a bɛ kuma diina kan dɔrɔn a bɔra ala yɔrɔ ala de bɛ gafe jigi o tɛ wa kosɛbɛ ko nin bɔra ala yɔrɔ ko bɔnɛ b'u ye o tɛgɛ ye mun bɔnɛ b'u ye o bɛ nafa ka ti mun sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na an bɛ wagati lajɛ ka ɲininkali labila ɲininkali yɛrɛ ma sisan faraka bɛ minnu bolo an bɛ a di parce que an bɛna kutubaw dɔw kɛ ka kɛ ɲininkali dɔrɔn ye jara Lebele. Ma foli saw bɛɛ ma. kosɛbɛ Wuli k'i jɔ. Hakilila jigin do bɛɛ hakili bɛ yɛrɛ la sura ni ha ko la nin wagati la. hakili jigin do bɛɛ hakili to yɛrɛ la sura ni ha ko la nin wagati. Parce karamɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu fana bɛ ka ɛsɛ saga bɛ ko in na mais ne ka faamuya la i b'a ye bari ka kuma na sura ni haya la ko kelen na i b'a sɔrɔ a bɛ perewu caman di ko kelen na quoi. I jija i b'olu caman mara de souvent ni haya dama b'u bolo sisan u b'a kunmɛ min ka taa n'a ye o sagola sira fɛ bon ni perewu filanan t'i bolo ka dɔ in sɛbɛntiya dɔrɔn i b'a ye u se i la kuma la caman na n'a ma ye sura ni haya marali bɔ fɛn mun kelen na perewu la ala k'a caman n'a ye ka kelen tigi filanan n'a ye dɔ wɛrɛ tigi dɔ parce que n ye karamɔgɔ dama ni jateminɛ la sisan n'u b'u suivi u nɔfɛ dɔɔnin u bɛ ka commencer sura ni haya dili la mais o b'a di u bɛ kelen de di a la ka sɔrɔ k'a kuma ka taa n'a ye u mago bɛ sago min na quoi ni caman t'i bolo i tɛ se k'u sɔsɔ. ayi jara ka kuma bɛ jara e ka kuma nin ye tiɲɛ ye o de kosɔn ala ko k'an ye kitabu jigi ka kɛ barokan ye mais barokan nin ye filaw de ye kitaban muta masani filaw de don donc tafsirul ayati bil aya il faut que an ka o de développer hali sisan an ka o mara an hakili la n'a nana ni aya mun ye kana sɔsɔ n'a ko aya dɔrɔn i b'a fɔ ko aya ka ɲi kɔrɔ jumɛn de b'a la a b'a kɔrɔ fɔ e y'a faamu cogo di b'a ɲininka n'a ye a kɔrɔ a tɔnɔmini dɔrɔn i bɛ sin ka taa a aya filanan ɲini i b'a fɔ ko non e ye mun fɔ tiɲɛ tɛ masalan atiwulaha wa atiwura Quran sura naani aya biduru ani kɔnɔntɔn a ye ala bonya a ka kira a ye kira labato ko o kɔrɔ ko a ye ala bonya ni ko o ye Kuranu ye ko kira ta ko ye hadisa ye y'a ye donc n'a y'o fɔ sisan ni kunfin bɛ yen a b'a fɔ ko a ye mun fɔ e ko de i bɛ sin k'a fɔ ko nin t'a kɔrɔ ye nkalon tigɛ kelen kɔrɔna ko kuma mun fɔ yan kelen hadisa ko kuma mun fɔ yan a fɔra ko an ka kira ala bonya an ka kira bonya o tɛ wa ani ulul amri aw la maabaw mais a fasiri yɛrɛ i bɛ to suratu nisa ye kelen kɔnɔ i bɛ sin ka jigin dɔɔnin i bɛ taa a verset 80 ta a ko mɔgɔ mun ye kira bonya ko de ye ala bonyali ye awɔ e ka sɔn kira ye dɔrɔn n'i y'o kɛ dɔrɔn o de ye i ye ala bonya i y'a ye donc ni aya filanan t'i bolo a b'a fɔ k'a atiwu laha ko dɔnnibaw bɛɛ bɛn n'a kan atiwu laha ala k'o ye kuranɛ ko atiwu rasul ko dɔnnibaw bɛɛ bɛn n'a kan k'o ye hadisa ye i y'a ye donc i bɛ se ka taa n'a ye i b'a fɔ ko dɔnnibaw ye nkalon tigɛ sabu ala ko e ka kira ni bonya bani i tɛna ala ye k'a bonya ayi ala tɛ na i ma a mago foyi t'i la yɛrɛ kira mun bɛ ka na ala ko kuma fɔ dɛ ko e ka sɔn o ye quoi n'i y'o bonya dɔrɔn k'i o de ye ala bonyani ye a banna ko sabula ala n'a ka ciden ka a kana o fara ka bɔ a bɛ na ni aya sabanan ye y'a ye sura nisa ye kelen kɔnɔna na aya kɛmɛ ni aya a ko ala n'a ka kiraw bɛɛ ye kelen quoi a kana o fara k'u bɔ ɲɔgɔn na mais kelen de cogo di risala cikan sira o tɛ
donc la wakati sera amina a kunche ote walma amir franka ama se doni amir franka sedu samake sabali bu président ama shadi munu be sabali bu au président de sedu samake chama ba do mais chama ta do il faut que aka wudi na ira ka pa ya bani bismillah sedu bon donc mo fa lu fara ba ne ba yin shaidu befe ne ku ba be sina ka kuma no ya ne bari mo ka be sura ni ko ba be haya ni no sura fola mo dama na woni ka sili ni shi bari ma lu ka kuma ni chai mais mo ora mo mu ka kuma kerefe lu ku tadi parce que en azirema avec la cette groupe là ça avec la cette jamana fa chama la sisa donc mɔgɔ dɔw fɛnɛ u bɛ ka an lagosi kumakan wɛrɛ minnu bɛ ka bila an ka kuma in sɔrɔ dɔw fɛnɛ bɛ k'an lagosi n'o sira ye n'olu ma dalilu wɛrɛ sɔrɔ k'an lagosi olu b'a fɔ k'an ka kutuba bɛ ka kɛ cɛtiribɔ ye ko ko ka ca a kɔrɔ ko kuma tiɲɛ naganaga k'a ka ca a kɔrɔ a bɛ ka kɛ cɛtiribɔ ye donc ne b'a ɲini sayidu bɛɛ fɛ ne kutuba bɛ sen na mɔgɔw k'u da don mɔgɔ minnu bɛ a y'a fɔ ka kɛ mɔgɔ damadamani olu k'u sigi k'u ɲɛsin bari ma ni bari ko k'a bɛ kuranɛ sura nin kɔnɔ directement olu mɔgɔw k'a fɔ tɔw k'u da de o de tun bɛ ne bolo k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma fɛn bɛɛ asisiremaw ka ye a donna fɛn kojugu o tun bɛ k'a fɔ sayidu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen faranga wɛrɛ ɲare ni an ka kalanfa dɔ ye plateau dugutigi den don ne bɛ min ɲini jama fɛ kuranɛ a ka gɛlɛn i n'a fɔ a ka nɔgɔn fo tɛ se ka yɛrɛ walawala ni kuranɛ tɛ mɛ i tɛ se ka dɔn f'i ka kalan de an kana kɛ dɔrɔn an bɛ lamɛnni kɛ an bɛɛ ka kalan kɛ i y'a faamuya kuranɛ de b'a yɛrɛ ɲɛfɔ wa bɛɛ b'a dɔn diɲɛ bɛɛ siɲɛnen don a kan ko kuranɛ yɛrɛ de ye hadisa bi a faamuya n'i ye suratu mayida ta k'a lajɛ ala bɛ kuma kan haya 43 ni maa o maa ye kiri tigɛ ni linjila ni tawurata ni kuranɛ tɛ k'a bɛɛ kafiri a bɛ segin ka taa sura 44 kɔnɔna na tuguni ka tila ka segin o kumakan kelen kan tuguni k'a bɛɛ maa filibanci an kana kɛ dɔrɔn an bɛ kumakan in lamɛn an ye sayidu ye an k'an jija an ka kuranɛ in kalan ka tawurata kalan ka linjila kalan tawurata ani kuranɛ ani linjila a bɛ n'a fɔ tɔmi 2 tɔmi 3 u bɛ ɲɔgɔn dafa mɛ a bɛɛ ala ka laɲini de wa an kana baara si la an k'an cɛsiri kalan in na toujours mun ye ɲini aw fɛ ala jati kama bari tiɲɛ yɛrɛ la an tun tɛ min dɔn an bolo kan parce que an tun tɛ ka kuranɛ kalan dɔrɔn ka taa wuuu mɛ an tɛ laɲini foyi to ni kuranɛ kiri dɔ d'i ma yan fɛ kiri a bɛ taa kuncɛ kiri wɛrɛ kɔnɔ n'a k'i ma ko muso a y'u di aw ma aw sago de b'u la cogo min ka di a ye don a la a bɛna ɲɛfɔ aw ye ko misali a bɛna fɔ forotigi ka foro b'a bolo cogo min donc n'i y'o kumakan in ta k'a lajɛ i bɛna ye ja musow bɛ se ka ɲini yɔrɔ bɛɛ fɛ i y'a faamuya donc a bɛna ni haya wɛrɛ la n'olu b'u ka sora ye kɔrɔsigɛni minnu tun bɛ ni dugu halakira olu sababuya la a halakira ni sababu minnu o ma tugu mɔgɔ si la bɛɛ b'o dɔn donc o b'a yira k'a fɔ ja doncogo de bɛ foro ye donc kuranɛ de b'a yɛrɛ ɲɛfɔ adamaden ye mɛ n'i m'a kalan i tɛ se k'a faamu mɛ jɔn ko ala tun t'a kalan ni jɛ de k'a bɛɛ bɛ kun mɛ nafa t'a si la parce que i tɛ kiri dɔn i bɛ fɛn dɔw kɛ i man ka min kɛ mɛ bari an b'i fo an b'i waleɲuman dɔn toujours an ka koɲɛ in kɔnɔna la ala k'a di i bɛ ala ka sira kan ayi mɔgɔ tɛ se k'i b'o kan toujours an bɛ ala de deli ala k'an kɛ kuranɛw dekun ye ala kana an kɛ filakafo ye an ye fili min kɛ ka tɛmɛ ala ka yafa anw ma parce que an tun t'a dɔn donc an bɛ bari fo toujours an bɛ ala de deli ala k'an ka ko in yuguba parce que an bɛ ala ko de la wa ala ko in de y'an bɛɛ se yan an mago bɛ nafa de la nafa min bɛ se ka diinɛ sabati an bolo ka sɔrɔ an ma jɛn Assalamu alaikum.